bamanan ko ko kuma kɔrɔ o tɔ ye dalamaga ye ni waati na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Serifila jabaranin kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kuma min kun fɔra n'o ye su in na ka se ka kɛnɛ sigi ka kɛ ni an bɛ sanyɛlɛma waati min kɔnɔna na n'o ye san 2023 o magɛni baaraw Serifila TV y'a kanu i n'a fɔ ladala san o san a b'a kɛ ka nin kɛnɛ sanuma in sigi aw ye walasa ka se ka ɲɛnajɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se nɛgɛ kaɲɛ ayiwa fu ma o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni ɲinanta baaraw ye Ala sɔnna ma kɛnɛ in a sigira hɛrɛ kɔnɔna na o la an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen bisimila kɛnɛ in kɔnɔna na yani an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan ni Ala sɔnna ma an ka malimatubaw b'an bolo yan aw yɛrɛ k'u ɲɛ bɔ u la cogo min na u sapɛlen don u sewasewalen don a ma fɔlɔ o de ye Madame Jabi Umu Kulsum Jabi maa filanan o de ye Madame Konate Fatumata Konate yani an ka da don baaraw tacogo la an b'u bisimila kɛnɛ kɔnɔ malimatu Jabi salamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kori basi tɛ yen. Alhamdulillah saya mala tanu. Denbayaw ka kɛnɛ. Basi fosi alma. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na. Alhamdulillah saya jalo. An bɛ Ala de tanu fɔlɔ ka d'a kan salo an ye duwawudonw kɛ ɲɔgɔn ye ko Ala ka nin waati ninnu yira an na ni Ala fɔni sera an kan a ka kan an ka Ala tanu o la k'an Ala barikada kosɛbɛ o tɛmɛlen kɔfɛ an b'an ka foli tɛnku e yɛrɛ ka foli sanumanw na ka ɲɛsin an lagɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan k'a fɔ hali bi an ka sago Ala k'u caya. Amin amin. Ala ka duwawu minɛ an bɛna Madame Konate Fatumata Konate Seyda salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi tɛ yen kɔni. Alhamdulillah. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa Sa Jalo an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka tila ka u ladɔnniya k'a fɔ salon nin waati kelen in na an y'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala sɔnna ka ɲinan yira an na an bɛ Ala fo k'a barikada o la ka tila k'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo sigi min n'an bɛna kɛ su in na Ala k'a kɛ hɛrɛ Ala k'a daminɛ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la. Amina ya rabbi Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ yani an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔna na an bɛ taa Bagoni Janginɛbugu la Serifila duba kɔnɔna na ka an fana karamɔgɔ fo a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ka duwawu k'a ye si ni kɛnɛya Ala ka di a ma ka duwawu kɛ an ba sanumaw ye ka taa tanti Jara tanti Fatumata tanti Aisha tanti Halima an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ si ni kɛnɛya Ala k'a d'u ma an tɛ ɲinɛ Sherif Ahmad Tidiane Haidara a n'a kɔrɔw n'a dɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo Sherif den mana kɛ yɔrɔ nin sanga in na an bɛ duwawu k'u ye Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma an tɛ ɲinɛ an ka ɲɛmɔgɔw kɔ seya ka taa se fadi an bɛ ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka duwawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye baaraw bolodacogo k'aw ladɔnniya ni Ala sɔnna ma baara kunfɔlɔ bɛna daminɛ ni Mali la koba minnu kɛra san 2022 ka se ka walawalali ko la ka taa se an karamɔgɔ Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ale ka san 2022 a ye lamaga minnu kɛ ka dɔɔni fɔ o la kɛnɛ in kan aw na sanbɛ caman ye wa nisɔndiya yɛrɛ ye mun ye an ka dɔnkilidalabaw aw na u ye kɛnɛ kana mun bɛna na ka na dakuruɲɛ fila fɔ mɔgɔw ye 31 su ni ye o nisɔndiyaw daminɛ ni Ala ka jɛ ye malimatu akila fɔra ko 31 a haramiyalen don a siyaw o haramiyalen don ni y'a dum i bɛ taa tasuma la mun fɔ la Sa Jalo kabako tɛ ne hakila diɲɛ yɛrɛ tɛmɛna nin ko ninnu kan san kɔnɔ walima ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ fɛn camanw de bɛ yen nɔ minnu nafa ka bon ni nin 31 ko ninnu ye ne hakila 31 na n'a sɔrɔ kojugu de bɛ k'a la kojugu minnu bɛ k'a la o haramuyalen don cogo min na 31 ni premier ya ni le deya t'o la haramu ye haramu de a mana kɛ diɲɛ waati ye n'i ka i bɛ baara kɛ hukumu min kɔnɔna na n'o tilelen don ka ban i b'a kɛ ni ŋaniya min fana ani hakilina min ye k'a fɔ ayiwa Ala sɔnna parce que jate fo an ka fɛn dɔw fana fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jate ye suguya fila ye kalo jate ani tile jate tubabukan na u b'a fɔ cogo dɔ la année grégorien ni mun ni mun sisan nɔ 31 jate an bɛ se k'a fɔ o ye tile jate an ka farafin jate o ye kalo jate walima hejiri jate ni fila bɛɛ k'a fɔ n bɛ nisɔndiya ka Ala barikada n ye te sigi walima n ye dumuni kɛ ne kɔni ma nin baasi yɔrɔ ye nin ko ninnu kɔni tiɲɛ na a sera an ka tɛmɛ an ka kunu ka bɔ nin ko ninnu na quoi i ye sɛ dun a banna malimatu a bɛ cogo di
alhamdulillah ka dafali kɛ jaabi ka kuma la ko bɛ haramuya n'a kɛcogo ye a bɛ daga n'a kɛcogo ye ko minnu n'i b'o kɛ ka kɔrɔ haramuna ko la 31 don 31 tɛ o b'a haramuya nɔ la o b'o tuguya kelen na ko ɲuman minnu n'i b'a kɛ ka kɔrɔ ɲuman b'a sara saracogo la cogo min juguman bɛ sara saracogo la ten n'i y'a ta k'a lajɛ 31 décembre min filɛ nin ye n'o ye tile ka jate kalo san ye an ka Mali jamana kɔnɔna la anw ka fɛn bɛɛ de bɛ jate a la a dɔ ye mun ye hali den ka wolosɛbɛn a bɛ jate ni nin de o tɛ kɛ arabukan na arabukan wa a tɛ kɛ hijiriya la hijiriya a bɛ kɛ nin fɛn de la Usayi Jalo an ka kalo saraw bɛɛ lajɛlen o bɛ ta ni fɛn kelen de la awɔ o bɛɛ bɛ ta ni kalo in de la n'i ko k'a haramuyalen don i ka kalo sara ta waati i b'o yɛlɛma o kɔni a y'o to yen mais aw yɛrɛ kun bɛɛ sigira mais aw ma se k'a fɔ ko n parla mais Usayi Jalo cɛ o ma se fɔli ma ne hakili an kun y'o fɔ mais a y'a lajɛ nin vesti c'est classique c'est très chic alimami kelen ka nin vesti in bɛ 31 su malheureusement bi ni juma ma bɛn sinon an bɛ taa kuruba kɛ nin vesti in ye tan merci bon ni vesti in a bɛ feere ba nɛgɛ ka yɔrɔ la ba nɛgɛ de ye nin vesti in kɛrɛnkɛrɛn ko n ka don ba nɛgɛ ni vesti feerela ba de a bɛ suguba kɔnɔna na mais n'i bɛ fɛ ka ba nɛgɛ dɔn Congo Brazza ba nɛgɛ a ka bitigi bɛ Congo Brazza a ka bitigi bɛ Bamakɔ yan fan bɛɛ lajɛlen fɛ i mago bɛ vesti la i mago bɛ fini qualité o qualité la k'i kɛ boga ye a b'o de feere wallahi alimami boga bɛ yen dɛ o tuma i ma coiffure ninnu yan donc nin bɛɛ ye 31 paw ye salon ouais 31 paw de don salon de coiffure dɔ bɛ Misra ko ciseaux d'or an balimakɛ dɔ de don a tɔgɔ tɛ n kɔnɔ ale ka salon n'i sera a bɛ kilim de k'a la i bɛ to i kunkolo bɛ coiffé ni ala i bɛ sunɔgɔ wala an balimakɛ dɔ bɛ yen ale ko 31 sɛ haramuyalen don sɛ sɔngɔ de t'i kunna ko sinon ko ni sɛ sɔngɔ n'a b'i kunna i t'a fɔ k'a haramuyalen don an ka jɛ ka an ɲɛmada an balimakɛ fɛ sɛ ko bɛ cogo min na a k'o fɔ an ye ola ale y'a yira k'a fɔ ko ka mɔgɔ tɔlɔkɔla gan sɛ haramuyalen sɛ sɔngɔ t'i bolo ko sinon ko ni sɛ sɔngɔ b'i bolo k'i da tɛ tu sɛ haramuyali ko la mɔgɔw ka denbaya ka ala nisɔndiya ni nin fɛn ninnu ye i b'a dɔn o tɛ fɛn o la an ka jɛ ka an balimakɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ a yira mɔgɔw la o 31 o a kana jɛnɛya kɛ 31 a kana dulɔ min 31 a kana namara kɛ 31 a kana kokolo kɛ a kana taa baara la a bɛ bɛn mais kana sɛ kan tigɛ ka dun ko aramu don fa bira sɛ wari le t'i kun e bɛ sigi somɔgɔw il faut que kasi mɔgɔ min kɔni 31 kɛ kɔni o tigilamɔgɔ kɔni a bɛ ja jumɛn na sɛ wari t'i kun fa i sɛ sɔrɔ a kan tigɛ ni denbaya ka sigi a dun n'o kɔnsan fɛn min haramu ye 31 haramu ayiwa k'i to i ka minbar kɔfɛ 31 kɔni haramu don ni cɛ ye jaabi min di hakili la i y'a mɛn o la an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma o la Mali kɔnɔna na san 2022 koba caman kɛra ko gɛlɛnw caman kɛra an balimakɛ n'an karamɔgɔ Alhaji Musa Fɔnba bamanankan karamɔgɔ ale b'i da don ala ka walawalali kɛ an ye an ka jɛ ka an ɲɛmada ka fɔtaw fɛ san 2022 min kun jɛtɔ filɛ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Mali jamana ye san 2022 daminɛ ni gwɛlɛya ye janvier kalo tile 9 farafina tile bi yanfa jamana 15 jɔn bɛ tɔ min na ko CEDEAO o ye Mali ɲangi ka danjɛw datugu jamanaw ni Mali jamana cɛ duguma ani sano jagofɛnw nga monyoko manyaka ko bɛɛ bali Mali ni danjɛbɔɲɔgɔn jamanaw cɛ Mali ka nafolo n'o yera a wariso la k'o kumaniya Mali jamana mɔ nafolo so si ka dɛmɛ tɛ ɲɛsin Mali jamana mɔ n'a bɔra dadumunifɛnw na ani fura ani taji jɛntigɛ ni minɛn wɛrɛ si doni ye Mali jamana kɔnɔ ni ɲangi de ɲɛsinna Mali jamana mɔ ka bɔ CEDEAO yɔrɔ ka sabu kɛ
ko furanjero fanga ma nyama ni umase ka nyonye furanjero fanga kunda la kunga akunje chugo kunga malide yo tiriki torako ke akule na yere ye fana ka sabuke mali kurako kuma be sino anga ka nyere tay yere ma horonya yere nyinindo du bien kura boti ta woyoko ko surugu mine ba kani fari fle boko ta fala kalu woro malide yo ku ko yere kunzoro manju asorola juye kalu tle saba kalu woro kele ko sewre yawo ye nyangi wile kabo mali jamanaka kabeni dimanche juye kalu tle saba ye gana dugu bala akra kadanje udayele duguma ani sano franjoro fanga kundala o shidombesa san 2024 jamana kurigiziki kalata ubilla be ka beni oye ka franjoro fanga ba sewre yawo ko franjoro fanga ma nyama kele manga ye jamana nyama ya nyini ndo fana malini faransi che gwele ya be Emmanuel Macron jamana nyama juye kalu tle ta ako faransi kele bulu barkana kele che baduru minu me mali jamana kono farafina cheka ko dobibo o hagela kake ba flani kemeduru ba sabanyo nayi serta rokalo tle mugani duru mali ministre nyama Dr. Shogel ko kala maiga yito jesere nani toma Nations Unies jabala la Amerique dugu bala New York ka fo faransi jamana ye mali jamana jamva kwa yito panguru bolilila ni mali jamana ye ningi chunga bo panguru kono ka mali jamana to sani dugu je panguru kono ko de aja ko ya mali jamana ka akabolo mono bo jenyongura nofe desamuru kalo la sande 2021 o ya soro faransi jenyon jamana tani nani nyona oluba ka jira ka fo tejeni mali furanjero fanga ma nyama ka wale doye irisila kele chedo nani mali jamana kono ni uyo wele ko Wagner mali jamana nyama ko mercenaire ute nga faransi na jenyongo kudo onana ni gwele ya baye faransi ni maliche janvier kalo la sande 2022 mali ni faransi karla nyona tu mali ko Denmark kele chew meno nana mali jamana kono operation takuba nasrafe ku nachugo manye ku ka mali jamana bla janvier kalo tlemuga ane wolobla faransi ka uka ministre be nyasheme faransi ni jamana wore ni onja kunya na bo ma Jean-Yves Le Drian o ye furanjero fanga manyemo mafia ya o mabbe furanjero fanga manyemo mo shinaka faransi ka uka la sigide me mali jamana kono ko gwe janvier kalo tle bisa baningele février kalo tle tani wolobla faransi na jenyon jamana ya yira ka fo barkan ni takuba abi boli damine mali jamana dafe me kalo tle fla lakana benga mingume mali ni faransi jamana che mali jamana nyamo yo walaki gosi surasi daga yoro jamana chamanje yanva fe o lasegena mali jamana mo avril kalo tle tani ngonondo san 2022 mena ka surasi daga yoro jamana kore yanva fe o lasegena mali jamana mo juin kalo tle tani zaba juillet kalo tle gale faransi jamana aya yira ka fo operation takuba ko bana mali jamana kono faransi surasi laba bora mali jamana dafe gawo kerengere ni nyana ka beni utikalo tletani duruyi halebi mali ni jamana wara ni yonje kunga ngoro juillet kalo tleta ambade jamana kono wari kele chew binani ani konondo olu minana mali jamana kono furanjero fanga ma nyemo pe ku nachugo mashido kunna ngume jamana basigi chien kono wari ma nyemo ye ayira ka fo uname munisma demeni dadero nga utikalo chamanje ko taraka blakiri ka boloka mali jamana kono o fena kera tibitaba ye malini asiginyon jamana kono wariche sigi ka fo kera surnani do ngera bebena ko farbe ka binga fa bawo jamana flaw nyamo ye nyonzoro mali jamana kono wari ka ministre me nyashime surasiya mo tene biraima watara nana mali jamana kono ani surnani do mba ye nyongume ya togo jamana ministre me nyashime togo ni jamana wara ni nyonja kunyanya bo mo jango ko yimise ka ke noyala tegano blakera benganzebe la haglu ye nyonzoro ko yimblara fo nyongo mina kono badin jamana laje ayo ame do ke yarabi san ba flani mugani fla geleya munu ye ansro alaka ankisi anyongona werema ka folini ani do ta ka nyesi anga jamana nyemoma colonel Ashimi anaka gouvernement Dr. Shogel Maiga kukala Maiga ani aka ministry belajire ambu foku wala nyimando ka doku ye baramin kalfaruma alaka use bara kono 2023 ka ke succès uma gele fa fe nu ya soro 2022 konana alaku ukisi anyona verema ukala nyini emi no ka mali basigi ka mali segi aka horeya da ka dame konana ka kala
ka taa labɛn ka a di maa min n'a ka kama an b'a ɲini ala fɛ yarabi a baaraw ala ka o nɔgɔya nin de kun ye san 2022 kunnafoniya minnu ni a kɛra Mali kɔnɔ a kun ka ca an karamɔgɔ Musa sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de kun ye nin ye an y'a fɔ u ye kɛnɛ in nisɔndiya dan don an ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ an fɛ yan an bɛna wele n'o ye Van jɔn bɛ se k'a tɔgɔ fɔ Van B ayiwa a banna e bɛ Van B dɔn i y'a ka dɔnkili lamɛn Van B bɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔ Van B i bisimila a y'a kunbɛn tɛgɛrɛ Van B a bɛ cogo di ça va basi t'i la kɔnɔ denbaya bɛ ka kɛnɛ su in na a bɛ cogo di a ka kusa dɔɔni i nisɔndiyalen don nisɔndiyalen don sɛw dumuna fɛtiw ayiwa foli samɛ foli ka ɲɛsin maliyɛndenw ma i bɛ se k'i ɲɛsin ayiwa la foli min bɛ n bolo n b'a fɔ maliyɛn cɛ ani muso ala ka sankura kɛ hɛrɛ amin ka kɛ basigi ye ala ka jamana kanda amin ala ka jamana kɔnɔdenw kanda amin an ka dugawu kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye amin ala ka hakilina ɲuman d'u ma amin ala ka nin kɛ maliyɛn bɛɛ ka sa ye amin amin gɛlɛya bɛ minnu na muso kow cɛ kow den kow hamina ko fɛn fitinin fɛra belebeleba kan ala ka ɲini ala ka bɛɛ lajɛlen wuli amin amin ala ka nin kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sa ye amin amin ala ka dugawu minɛ Van B kɛnɛ bi i bolo n'a fiyɛ ni jara e k'i ka pan e k'a dɔ kɛ tan an ka sigi a kɛnɛ e k'a dɔ kɛ tan an ka sigi a kan parce que et 31 allemand bɛ fa bɔ dɛ vraiment merci beaucoup vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ i kana an ka wele kan jaabi k'a fɔ Serifula dayɛlɛlen bɛ i n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ye sabula jamanadenya u ka bon ni fɛn bɛɛ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn bolo nin ko kelen de la Mali bɛ se ka diya kuma minnu fɔra hakili a bɛ maliyɛnden bɛɛ intéressé vraiment félicitations an bɛ dugawu k'u ye succès caman 2023 i ka se k'o sɔrɔ vraiment o diyara an ye kosɛbɛ inchallah nin kun ye an balimakɛ Van B hakili la a bɔra ka dɔnkili min da aw bɛɛ y'a mɛn mais a kun bɛ ka reggae dɔnkili min da dɔnkili kɔrɔ mais foyi mais halimamu tɛ ka pa bɔ minbar kan de ni tola mɔgɔw ni tola fo bɛ pa bɔ o kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di an ma Mali bɛ tan de Mali ka di tan de maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye an bɛ nin kɛnɛ kan an b'an karamɔgɔ fo ani an karamɔgɔ de n'o ye Sherif Ali Usman Haidara ale de wulilen don ka jɛ k'an ka bɛn maaya la i b'a dɔn nin kuma in ka di dɛ ko an ka bɛn maaya la tu sais diɲɛ mɔgɔ si ma se k'o kɛlɛ fo alimamu alimamu ko k'an tɛ bɛn maaya la wallahi o y'o de fɔ ko fo bɛɛ de ka kɛ silamɛ ni mɔgɔ ma kɛ silamɛ ko k'o faga est-ce que olu ye silamɛya yɛrɛ faamu mais hakilina y'o de o Usayi Jalo o min filɛ nin ye ne hakili la n'i bɛ fɛ mɔgɔ ka na i ta la i bɛ na ni sira dɔw de i n'a fɔ kɛlɛ sira don mɔgɔ la c'est comme an ka bɛn maaya la mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ jamiya in kɔnɔna la bon u mana ye silamɛw ka lahalaya bɛ nin cogoya la est-ce que mɔgɔ dɔ tɛna nata yɛrɛ ka na silamɛya la nin kama a tɛ na mun na a bɛ na i mana mɔgɔ critique ne ma dɔn a bɛ na i lamɛn mun na bon mɔgɔw bɛ na parce que minnu bɛ k'a fɔ ko ka fɛn in saboter bɛɛ n'i ka faamuya dan don n'o tɛ ni fɛn kan ka dɛmɛ ni kan ka dɛmɛ parce que an ka bɛn maaya la bɛɛ bɛ yɛrɛ fɛn sugu bɛɛ b'a kɔnɔ maaya de bɛ yen fɔlɔ yanni diinɛ ko ka sɔrɔ ka na an ka bɛn maaya la bolofara min bɛ katikaw fɛ yen nɔ olu de kun ye an karamɔgɔ Sherif Ali Usman Madane Haidara invité n'o ye Badara ye a ka taa bɛn n'u ka Noël fête ye ala y'a kɛ ani taama bɛn'a bolo a y'a balimakɛ bila n'o ye an karamɔgɔ Sherif Harun Haidara taara an ka bɛn maaya la kati a bureau min bɛ yen a secrétaire général o ye chrétien o chrétien de ye bɛɛ lajɛlen invité ka tila ka an ka bɛn maaya la a ɲɛmɔgɔya so n'o y'a président d'honneur ye Haruna taara ka taa o wele kan jaabi Haruna donnen église kɔnɔ kuma kulubaw de bɛ juma tɛmɛnen kunun de kun tɛ juma ye banni dɔ kun kɛra an kɔrɔkɛ dɔ kun banna ala ka hinɛ la ne taara sali Bamakɔ quartier dɔ la n t'a tɔgɔ fɔ mais a bɛ ba kɔfɛla in na mais i b'a kalama n taara misiri saba de la ma se ka saba naaninan n taara sali fana seli misiri saba n donna bɛɛ kɔnɔ k'an sigi k'an ka nafila seli mais kuma min bɛ fɔ n wulila ka bɔ n taara sabanan n tɛmɛn'o la n taara ka taa sali fana seli n donna fɔlɔ kɔnɔna na n y'a sɔrɔ o bɛ kuma min fɔ tiɲɛ tɛ a jɔn bɛ kuruba la a bɛ ka kuma min fɔ nkalon don n taara filanan na n y'a sɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ ka fisa n'o ye
ntara sabana na ntara soro ay flana ka fsanu a be to mi mo kelen de da billahi o ma minbar kana kera awo bo ko minbar kana misri chamana Cheikh Ousmane Madan Haidara na ka dimba o de be a mo min be mo ko la iti yere nyini bita mun sali ko fe ne tara la seli fana seli o Cheikh Ousmane Madan Haidara Mali ho conseil islamique nyemo ba che ba min nana ka jamana fara ɲɔgɔn kan ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka falataw dɛmɛ ka yatimɛw dɛmɛ ka jigintaw dɛmɛ ka jamanadenw dɛmɛ a seko ni a dongo bɛɛ lajɛlen na Haidara ma foyi ɲini a yɛrɛ ye fo ka taa sɔrɔ ani maliyɛndenw jɛra la a ka san 2022 a ye wulikajɔ minnu kɛ a ma dogo mɔgɔ la nka an karamɔgɔ Musa Fɔnba ale da dɔnna dɔɔnin na ka se ka cɛkɔrɔba sanuma ni cɛkɔrɔba ɲuman ala mɔgɔ kira mɔden sanuma min ye kira jɔyɔrɔ ta jiko ni danbe ni maaya la an ka jɛ Musa Fɔnba ka san 22 n'o ye 2022 ye a ka o baara ka se ka dɔɔnin ɲɛfɔ an y'o kan san 2022 min kun jɛtɔ filɛ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Sayyada Cherif Ousmane Madan Haidara n'a ka denbaya u ka wulikajɔ bonyana maaw weleli la ka taa dali masa ye silamaya diinɛ dɛmɛni na Mali jamana bɛɛ ni a basigi laɲinini na adamadenya na siraw kalali la san 2022 in a daminɛna Bamadan ni deni Bashidan Traoré de a Sayyada Cherif Ousmane Madan Haidara fɛ ni taama ye taama min ye a se Moritani jamana kan ka sabu kɛ silamaya ɲɔgɔn bɛ ba dɔ bolo dangun bɛ ye o ta ko filanan deuxième conférence africaine pour la paix farafina jamanaw basigi anu kolo sumani min labɛnnen don forum d'Abu Dhabi fɛ pour la paix février kalo tile 8 fɔ a tile 10 Zamzamiyu yera Mauritanie duguba Nouakchott ka fara farafina jamana diinɛ ɲɛmaa caman kan ani jamana ɲɛmaa caman laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye hakilinaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo bɛɛ ka wale kɛlɛ wale min bɛ ka na ni lakanabaliya ye an ka jamanaw kɔnɔ ni diinɛ berefini birin bɛ u kan bani ka Mauritanie taama senfɛ Mauritanie duguma ɲɛmaaw taamana ka bila a la a taamana ka bila Mauritanie duguma ɲɛmaaw la diinɛ ɲɛmaaw bɛrɛ ni ka wajuli fana boloda ka sanga ni silamaya dɛmɛtɔ Ansari ka laɲini ye Mauritanie dugukolo kan juin kalo la kɛrɛnkɛrɛnnenya juin kalo tile 15 Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Sayyada Cherif Ousmane Madan Haidara bɔra Mali dafɛ ko kura k'i kunda an baden jamana kan n'o ye Burkina Faso ye ka sabu kɛ Burkina silamaya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ yen u ye dagabana misiri kura jɔ bani bɛ min gurubo ngare ka dagabana so fana jɔ résidence chérifienne Tetneku bani bɛ min gurubo ngare ka lycée Tetneku fana jɔ Zamzamiyo bɛ min gurubo ngare ni ka bureau national fana jaba la kura birikiden ngale da nin bɛ fɛ ka kɛ Burkina duguba filanan na n'o ye Bobo Julaso ye nka o fana dafɛ Burkina silamaya ɲɛmaaba Musa Kuanta ka foroba sigili bɛ yen Burkina faba la Ouaga Burkina furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ka bonya kɔnɔ wele bila bɛ Zamzamiyu mɔ a ka y'a baden kɛ ka foroba sigili kɛnɛ ka silamaya ɲɛmaaya la Burkina bani y'o taa ni ka segi kɛ Ouaga ni Bobo Julaso cɛ Bobo ma ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw laadala ɲɛmaw badenya ni sinjiya kɔnɔ tile 15 ɲɔgɔnna kɔnɔ Bamadan ni Bashidan Traoré de a Sayyada Cherif Ousmane Madan Haidara y'o kɛ Burkina dugukolo kan duwawu caman kɛra a senfɛ septembre kalo kɔnɔ Senegalikaw fɛ diinɛ ɲɔgɔn bɛ kɛnɛba bi ɲɛnamaya ye diinɛ duguba la n'o ye Tuuba ye Magal fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Mohamed El Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔdenkɛ sanuma muridiw ka ɲɛmaaba Khalifa général n'o ye Serigne Muntaka Basiru Mbake ye o ko bani k'i jija ka ye ɲina Magal kɛnɛ ka Tuuba Zamzamiyu ye wele jaabi balimaya kɔnɔ sinjiya kɔnɔ diinɛ ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tuuba Magal dafɛ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Sayyada Cherif Ousmane Madan Haidara ka wulikajɔw la hali bi Mali jamana kɔnɔ surunani dɔw bɛ se ka kɛ cogo min basigi bɛ se ka na a ye taama caman kɛ o sira kan
ɲɔgɔn faamuyabaliyaw minnu donna jamana fila ɲɛmaaw cɛ Mali ni Konowari ni kɛlɛcɛ 49 minɛni ye. Konowari ka wulila ka se Ba Madani de ni Basi Dandarawere de a se yada Sheriff Usman Madani Haidara mɔ a ka bila u ɲɛ surunani don la. Konowari ka denw natɔ fana Maliden minnu sigilen bɛ Konowari olu dar'u ka kana. Ba Madani de ni Basi Dandarawere de a se yada Sheriff Usman Madani Haidara y'a ka taama bere ta. Surunani dɔ bere jango daɲuman mi se don kɔrɔ ni ŋana ni basigi ye. Baara caman kɛra o rɔ. Farafina laadala ɲɛmaaw olu bisimilara sirifikɛ fɛ Bangoni Janginɛbugu la sirifila duba kɔnɔ. Farafina laadalamɔɔw ka ɲɛmaaba roi des rois d'Afrique ani sirifikɛ ye hakili falen kɛ. O fɛnɛ kɛra bonya ni karama kɔnɔ. N'a ma ɲa ko a furadama kɛmɛ k'a jira ko karabali tɛ diinɛ nɔ. Jango minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ bere fini ta k'o bere u yɛrɛ kan. Ni ŋa maaw bɔnɛ u ni na ni silamɛya tɔgɔ ye. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma. Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se yada Sheriff Usman Madani Haidara. Forum sous-régional des leaders religieux musulmans pour la paix et la stabilité dans les pays du Sahel sigira senga Mali jamana kɔnɔ. Farafina cɛcɛ kana diinɛ ɲɛmaaw olu ka lajɛba farafina cɛcɛ kana jamanaw basigi ani kolo sumani kunga. Jamana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan hali minnu tɛ farafina cɛcɛ kana jamanaw ye. Tile fila kɔnɔ hakili jagabɔbaw kɛra ka fɛɛrɛw dajira ɲɔgɔn na fɛɛrɛw minnu bɛ se ka na ni basigi ye farafina cɛcɛ kana jamanaw na. Ba Madani de ni Basi Dandarawere de a se yada Sheriff Usman Madani Haidara. Selinjɛni o selinjɛni a se yada Sheriff Usman Madani Haidara bɛ seli ɲɛnamaya yɔrɔ min Bangedugu don Segu jamana ka barawuli cercle la Tamani kɔnɔ. O laada bɛ latilenni ka kunjɛ ni ziyaraba ye ka ɲɛsin sirifila ka dalew mɔ Tamani Nzɛlɛ don la cɛkɔrɔba ɲuman bɛ yen n'o ye Ba Madani ye. Ba Madani de ni Basi Dandarawere de a se yada Sheriff Usman Madani Haidara. A ka sa baara a bɛ kunjɛ ni minnu ye o dɔ ye a mɔkɛ sanuma ka bangeni nisɔndiya kɛnɛba ɲɛnamayali Mawuludu Nabawi. Yan'o cɛ sirifilakaw minnu daan bɛ don ɲuman na olu bɛ ziyara ni ka dali masa deli Ala ka nafa n'u hɔrɔma ye. Mawuludu Nabawi yirimajɔ ntolanci kɛnɛba stade du 26 mars k'a minɛ k'a fa i ko dakɔnɔ ɲi a kɔnɔ a n'a kɔ kan. Bangeni su maaw tɛ k'u bilen. Dengoni su kɛrɛ bɛɛ tɛ wa duwawu ta kɛnɛ tɛ. San o san dɔ de bɛ fara jama hakɛ kan bani dafɛ Mawuludu ɲɛnamayali la ka bɔ diɲɛ fan 4 bɛɛ lajɛlen la. San 2022 bɛ kunjɛ ni baaraw minnu ye Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma. Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se yada Sheriff Usman Madani Haidara ka bonya kɔnɔ o ye Ala wele kɛnɛba min bolo dara Jumakun Zaba ka tugu ɲɔgɔn na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka bonya kɔnɔ n'a y'o ɲɛmaaba ye Mali fan 4 bɛɛ lajɛlen la ka Ala wele jango Ala bɛ se ka hinɛ an ka jamana la k'a basigi a laɲini y'o ye. An bɛ jɛ ka dugawu don kɛ nin baaraw minnu bɛ ka kɛ sirifikɛ fɛ Ala kama baara Ala ka fanga se a ka laɲini ye a ka kɛ cogo min dali masa k'a kɛ ten n'a yɛrɛ bɔkolo sanumanba in barika ye sɔli ala rasul. Wa salim Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ an karamɔgɔ Alhaji Musa Fɔnba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka nin walawalali na hakili la a bɔra ka karamɔgɔ ka san 2022 ni y'a ye min sera ka fɔ ye Bamakɔ ta ani cunenw olu sɔn t'a la. Ni ye fitinin dɔrɔn de ye an karamɔgɔ ani an fa Seydi Sheriff Usman Madani Haidara ale ka wuli ka jɔ a n'a ka baaraw n'i k'i b'i da don a na i bɛ dɔɔni de fɔ a la i tɛ se ka a bɛɛ fɔ quoi. Nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ Europe jamana kɔni a dan de don foyi de tɛ yen ni i y'a bani ka se ka kunbɛn Ala ye hɛrɛ minnu k'a ye farafina kɔfɛ farajɛla fana Ala sɔnna ka se ka o hɛrɛ kelen sabati ye ni Ala sɔnna ma Faransikaw olu ko u labɛn inshallahu Faransi kɔni y'a bani a bɛ don yen ka Faransikaw ka Ala wele u ye en même temps fana ka duwawu k'u ye ka maaw wele fana ka na Ala ma o min y'a ka baara ye a ka yɔrɔ min bɛ Faransi o dayɛlɛli baaraw kana ka kɛ ka taa se yɔrɔ min bɛ Espagne ani Italie yɔrɔ bɛ dayɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na
Aye dɔ kɔni dɔ bɛ sa kuruba minibar sanfɛ dɔ bɛ crise piqué minibar sanfɛ parce que kule in ni kɛlɛ in bɛɛ kun wallahi ala ko tɛ n'i dan ka tila k'i dan ala ka hɛrɛ kelen o ma bɛn mɔgɔninfin ma i b'a dɔn o tigilamɔgɔ o bɛ sɛgɛn dɛ an bɛ dugawu k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen san 2022 u sera ka wuli ka jɔ min kɛ Belleville dun i m'a ye Burkina Faso vraiment a du in kɔni wasa dan de don an tun b'a dayɛlɛli kɛnɛ kan Bobo Julaso kaw an b'u fo parce que Bobo Julaso ka di dɛ a ka di an ye waati min kɛ yen Bobo ka di dɛ u ye finiw d'a ma u ye samara d'a ma u ye fɛn caman d'a ma nin yɔrɔ in na an bɛ an karamɔgɔ fɔ Cheikh Ibrahim Tira Tira an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye u ka Burkina fini a y'a min di ne ma valeur ka bon dɛ n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn olu kuma bɛɛ tɛ lakali ko ye olu kuma ninnu Seydina Ali ma fɔ ko Seydina Ali ko nɛɛma bɛɛ ko nɛɛma mɔgɔw k'i ka hɛrɛw dogo ko sinon o la i t'i ka ɲuman bɛɛ fɔ n'i y'a ye fitini de fɔ a la voilà an bɛ dugawu kɛ an tɛ hasidiw ye ka n'o fɔ ayiwa i tɛ o b'a fɔ yan hali n'o tɛ an bɛ damuda ka dugawu kɛ waati bɛ damuda waati bɛ damuda ayiwa siɲɛ wɛrɛ ta ni ala sɔnna a ma an b'o fɔ aw ye ni ala sɔnna a ma an ka ɲɛmɔgɔw ka same bɛ an fɛ yan an b'a daminɛ an karamɔgɔ Sherif Ahmad Tidiane Haidara o y'an ka ba ye Sherif kana ka taa tournée la Côte d'Ivoire san o san a bɛ tournée in kɛ a tournée bɛ daminɛ le 2 walima a bɛ taga le 2 de a bɛ taa le 2 tournée bɛ daminɛ le 3 voilà ka taa Côte d'Ivoire ala kɔni bɛ san bɛɛ lajɛlen de ba tournée la n ko ne delila k'a fɔ dɔn ko Sherif ka dɔgɔkun kelen kɛ Bamakɔ yan nka a man ca dɛ a ka du kɔnɔ quoi ka sɔrɔ a ma taa tournée la an bɛ dugawu k'u ye ala ka tournée in kɛ hɛrɛ kɔnɔna na ka wele bila Ivoirien bɛɛ ma u ka se k'u labɛn Sherif Ahmad Tidiane Haidara a ka nin baara in ka se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna na jumajan tɛmɛnen an balima chrétien dɔ taara tuubi mɔgɔ minnu bɛ kule la aw kɛra chrétienw ye aw ka diinɛ bila aw kɛra yahudiyaw ye mais ninnu bɛ chrétien hakɛ min tuubi san kɔnɔ n'u y'a kɛ u bɛ sa olu sigilen bɛ kule la dɔrɔn Sherif Ahmad Tidiane bɛ don tukɔnɔna ninnu na an ka bɛn maaya la ko in na bon ni e yɛrɛ ma bɔ k'a fɔ sa ko chrétien dɔ tuubi la mɔgɔ n'i bɛ fɛ mɔgɔ kan d'i ta la f'i k'i ka sɛbɛya jira a tigi la bon e bɛ fɛ mɔgɔ kan d'i ta la e bɛ ka tila ka ɲugu o la o ma nɔgɔn a tɛ tuubi o tigi ka dayɛlɛ o la Haidara n'a denw ka fara Haidara yɛrɛ kan an yɛrɛ taalen Burkina Faso chrétien caman tuubira karamɔgɔ bolo an ka événement hali salon Sikaso Mawuludu la chrétien dɔ tuubira yen tourneau senfɛ n'u bɛ jo sɔnnaw caman n bɛ taa ka taa jo sɔn aw danbɛ Bamakɔ yan an bɛ baara de la an karamɔgɔ an karamɔgɔ denw u y'a baara de yira an na an ka baara kɛ dɔrɔn kuma mugu nafa fosi t'a la ne ko i tɛ fɛɛrɛ kɛ ka wari dɔ ɲini ka di an ka misirin dɔ jɔ yɛrɛ misiri ko in a laban kɔni ni jamana autorité ma jateminɛ k'a la misiri nin kelen téléphone nin kelen direct page Facebook o ka balo tele o ka ko bɛɛ y'o de ye o kɔni i bɛ ɲɛsin Haidara ma o y'i ka du jɔlen ye o ka balo ten de an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma o la an ka ɲɛmɔgɔ Sherif Ahmad Tidiane Haidara ka taa se an karamɔgɔ Sherif Ali Usman Haidara an ka seya mɔgɔw olu fana bɛ an bolo kɔrɔ yan u ka sanbɛ an bɛ jɛ ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. nin waati la an nisɔndiyalen ka foli kɛ bɛɛ ye san kura yɛlɛmali la sabu an filɛ o de la ni o ye 2022 ka ban ka tugu 2023 o fana ye san jate dɔ ye adamadenya bolo mɔgɔya bolo min ni a jate a talen don bi yɛrɛ bɛ se k'a fɔ diɲɛ jatew ka fara ɲɔgɔn kan na ale de ye jɔyɔrɔ belebeleba ye min ni jate kelen don ka diɲɛ bolo bi an filɛ san kura min yɛlɛmali la ni o de ye 2022 ka taa 2023 alhamdulillah min bɛ an bolo o de ye ɲɛsin ye ala ma o de ye dugawudon ye an yɛrɛkun ye an ka du ye an ka sigida ye an ka jamana ye ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye
ni nisɔndiya waatiba ye an bolo komi n'an bɛ kuma ni diinɛ hukumu ye diinɛ hukumu kɔrɔ ye di parce que kuma dɔ la an yɛrɛ ɲɔgɔn dɔw bɛ se k'a ye k'a fɔ nin tɛ silamɛw ka san ye nin tɛ san ye mɔgɔ silamɛw kan ka nisɔndiya san min na ou bien nin ye kerecɛnw de ka san ye a bɛ se ka ye ten bɛɛ ka jate la mais anw bɛ kuma diinɛ tɔgɔ la o sira kan k'a fɔ la san tɛ kerecɛn bolo san tɛ diinɛ wɛrɛ maa bolo san tɛ silamɛ yɛrɛ bolo san ye ala ka san de ye o la ala ka danfɛn minnu bɛ a ka dugukolo sanfɛ olu de bɛ a ka san bénéficier i kɛra silamɛ i kɛra kerecɛn i kɛra diinɛ wɛrɛ ye ɲankuma mɔgɔ dɔw bɛ se k'i ka jate kɛ dɔ kan mɔgɔ dɔw bɛ se k'i ka jate kɛ dɔ kan mais an silamɛw ka jate bɛ nin san fila bɛɛ kan sabu an baara kɛ nin ye a fila bɛɛ sabu jate dɔ ye kamariya ye jate dɔ ye shamsiya ye n'o ye kalo bɛ jate min dafa ni kalo ka bɔ ka tunu o kalo mana kɛ kalo 12 ye o bɛ san yɛlɛma ko fɔ tile fana ka bɔ ka tunu o tile jate fana mana kalo 12 sɔrɔ a bɛ san ka yɛlɛma ko fɔ o de la kuranɛ ko a ye tile kɛ an ye yeelen bɔ fɛn ye ka kalo kɛ an bolo nɔɔrɔ ye ko ka da mun kan lita'lamu adada sinina wal hisab ko mun ka sɔn an ka san jate da dɔn ni tile an ka san jate da dɔn ni kalo ye ko ani jatew an ka se ka o bɔ cogoya dɔn alhamdulillah o kɔrɔ tile san in o de yɛlɛmatɔ filɛ nin ye n'o o bɛ o de wele la plupart an ka jate namaw ko milad amu milad ni o de nabila isa alayhi salam ko ale ka bangeli ye o dati bɛ min kɔnɔ o de la mɔgɔw b'a ye ko kerecɛnya don mais hali ni kerecɛnw don kerecɛnw ka jate dɔ sigilen ko nin y'an ka san yɛlɛma ye o kɔrɔ tɛ ko silamɛ man ka ye silamɛ man ka nisɔndiya o don o ye nkalon de ye o ye nkalon ye ni jate de don madama diinɛ tɛ e t'u kɔ bato la e t'u kɔ dɔwɛrɛ la fo an ka balo maaya la ɲɔgɔn fɛ ko an mɔgɔ fanba jɛna ni nin ye hali n'o y'a sɔrɔ ni jate in tɛ n bɛ ka kalo 12 ko min fɛ yen mais bɛɛ bɛnna jate dɔ ka ten o kɔrɔ silamɛya tɛ interdiction kɛ o ko ninnu na fo an ka silamɛya hakika faamu mais an kɔni bɛ surunya nin kuma na sabu an ka bi mago b'a la dekun minnu bɛ an yɛrɛ fɛ yan bi o kama n'o tɛ san tɔw la an bɛ sigi dɔrɔn an bɛ bɛɛ fo an bɛ nisɔndiya foli kɛ ka san kura taarɛ kɛ mais nin jɔ bɛ kɛ ninnu kan u kana se mɔgɔ sɛbɛ dɔw hakili la u k'u jɛɲɔgɔn dɔw kɛlɛ jɛɲɔgɔnya la ka sɔrɔ u ni minnu kan ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la sabu min bɛ don kun na kerecɛnw bɛ tan an man ka kerecɛn fo an man ka u ye nkalon da ala la u ye nkalon da a ka kira la sabu ala yɛrɛ ye a fɔ hali n'u y'an fɔ an k'u labɛn folila min ka fisa n'u ta ye ahsan misla aw ahsan minha a bɔɲɔgɔnko walima min yɛrɛ ka fisa n'a ye kuranɛ ye an bila sira nin bila cogo ninnu de la bon o la kuranɛ kɛlen ka an bila sira mɔgɔ man ka tunu bilen o la jɛɲɔgɔnya ye jɛɲɔgɔnya de ye an ni u b'o kɛ ɲɔgɔn kan anw faso kɔnɔ mali kɔnɔ hɛrɛ la baden na mais janko nin tɛ o dama ye nin ye jate de jate min sigi kuma yɛrɛ n'o ye calendrier grégorien ye mɔgɔw b'a ta komi u tɛ tarikiw de dɔ k'o la ni adamaden tɛ tariku dɔ fɛn o fɛn na i bɛ fɛn caman de fɔ a la n'o tɛ ala min ta ko silamɛ san kira nana sɔrɔ bolisɔnnaw de bolo u bɛ jate kɛ n'a ye bolisɔnnaw mais e ma b'a la ko bolisɔnna ko don bon fo an ka ɲɔgɔn faamu adamaden tɛ min dɔn dɔnbaliya bɛ maa bila kuma caman na o de an b'a ye k'u tɛ fɛn dɔn wa puis kuma dɔ ala dɔn tɛ mɔgɔ min jɔn bɛ fitinɛ kan n k'a wuli mana sɔrɔ cogo o cogo o la i b'i yɛrɛ ɲini ka b'o ɲɛ ala ka faamuya ko ɲuman di an ma ka ɲini san caman bɛ ala bolo hɛrɛ la yarabi ala k'o nɔgɔya an kelen kelen ye nin san in 2023 ala k'a kɛ an ka hɛrɛ san ye ala k'a kɛ mali ka hɛrɛ san ye tɔɔrɔ minnu bɛ an kan nin jamana in kɔnɔ yarabi ala k'a ko wulili san ye hɛrɛ caman bɛ ala bolo ka di an ma ala k'a kɛ o san ye ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Association ka bɛnmaya la tɔgɔ la président d'honneur ani président du conseil d'administration an bɛ bɔ ka sankura foli kɛ maliyɛn bɛɛ ye ani ka se diɲɛ jamanaden bɛɛ ma
ka ɲini ala fɛ sankura ye n'o ye 2023 ye hɛrɛ minnu b'a kɔnɔ yarabiyama ala k'olu kɛ an ye an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana mako bi bɛn ni keleya min na sankura in kɔnɔna la ala ka olu nɔgɔya an ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka na ni ɲɔgɔn kanu ye ani kana ni ɲɔgɔn tɔbɔtɔ ye an ka jamana kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ nin sankura in kɔnɔ ala ka o latigɛ gɛlɛya minnu bɛ an ka nin jamana in kɔnɔ ani diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli sɔlila rasul karim. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an lajɛbagaw ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma. Bi donba in na an bɛ ala fo ka barikada parce que an bɛ waati min na o ye san yɛlɛma ye. An bɛ ala fo ala min ye nin san kura jira na n'o ye san 2023 ye. Mais nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na an bɛ foli kura y'a ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'o di an karamɔgɔ ma a Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara ale ni a ka denbaya olu minnu kɛra sababu ye ka kanda sira jira anw na ka basigi sira jira an ka jamana la an bɛ ale ni a ka denbaya fo kosɛbɛ. Nin waati na Ansar Dine International tɔgɔ la an bɛ an ka organe ɲɛmɔgɔw fo ka sankura foli kɛrɛnkɛrɛnw ye ka kurakuraw ye k'u sanbɛ sanbɛ k'a daminɛ an ka conseil d'administration na fo kana bila organe kelen kelen bɛɛ lajɛlen la au niveau international an ka foli bɛ se u ma. Sankura foli fana na an tɛ ɲinɛ an ka armée kɔ n'o ye an ka tenitigiw ye a kɛra suguya o suguya ye olu de bɛ kɛnɛma olu de bɛ fiɲɛ la olu de bɛ san kɔrɔ olu de bɛ kungo kɔnɔ anw sigilen bɛ so kɔnɔ yan an ka dugawudon bɛ se u ma ka ɲini ala fɛ ala k'u sabati ala k'u dɛmɛ ala k'u juguw dɛsɛ minnu taara k'u ka denbayaw to an ka dugawudon ani an ka hami ɲuman ani an ka dɛmɛ bɛɛ ɲɛsinnen bɛ olu ka denbayaw ma ala k'u ka denbayaw sabati o kɔfɛ. O kɔfɛ Ansari fana kɔnɔna la an ka tɔnden minnu fatura nin san in kɔnɔna na n'o ye san 2022 ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ o la ala ka yafa o ma. O la nin waati in na ni an sera nin waati la n'o ye san yɛlɛma ye nin ye koba ye parce que silamɛ ka fɛn fɛn i b'a ɲini de ala ni a ka kira ka kuma kɔnɔ. Donc ala ko a ye su ni tile d'an ma ka nafa caman fɔ a la mais nafa ninnu na a b'a la k'a fɔ an k'u kɛ jatebɔla ye. O la an bɛ san yɛlɛma min na o ye tile jati san yɛlɛma ye n'o bɛ bɛn tile 300 ani tile 65 ma tuma dɔ a bɛ kɛ 66 ye o ye tile san jati ye ala de ko ten ko tile bɛ se ka kɛ ka jati kɛ. O la kalo jate an y'o san yɛlɛma kɛ sisan an bɛ tile jati san yɛlɛma la ninnu bɛɛ ye ala ka kobaw ye. Ne ni waati ninnu sera a b'an hakili jigin Sherif Usmani Madani Hayidara n'a ka denbaya ka bilasirali la k'a fɔ ni mɔgɔ min ye sankura sɔrɔ i k'a dɔn dɔ bɔra si la n'i ye sankura sɔrɔ i k'a dɔn i bɛ ka surunya i ma la. O la min bɛ ɲini mɔgɔw fɛ nin waati ninnu na o ye ka miiri ala ka hakɛ la nin nisɔndiya ninnu kan'an bila foyi la min bɛ ala sɔsɔ ye. Nisɔndiya ninnu kan ka jira an na k'a fɔ an bɛ ka gɛrɛ an ma la an ka fɛn kɛ min bɛ an n'an ma cɛ surunya. Donc an bɛ se ka min fɔ o de ye nin an bɛ foli kɛ k'a fɔ sankura ni ala k'a kɛ an ka hɛrɛ ye ala k'a kɛ an ka jamana ka basigi ye ala k'a kɛ lafiya ye ala k'a kɛ kɔrɔta ye ala k'a kɛ kɛnɛya ye ala k'a kɛ bonya ye ala k'a kɛ kɔrɔta ye k'o di Sherif Usmani Madani Hayidara ma ala k'a kɛ kɛnɛya ye k'a kɛ kɔrɔta ye k'o kɛ sɔrɔ ye k'o di Ansari jama kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an'u kanubagaw. An bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase Sherifula TV baarakɛlaw ma ka se a filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ san ɲɔgɔnna caman ala k'o jira an na. Salamu alaikum warahmatullah. Ala mun sɔnna ka san yɛlɛma jira an na an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'a ɲini a fɛ a ka san 2023 mun bɛ na daminɛ sisan a k'o kɛ an ko lafiya san ye a k'o kɛ kɛnɛya san ye k'a kɛ bɛn san ye k'a kɛ sabati san ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ninnu kɔnɔ
n'o ye Mali ani kɛrɛfɛ jamana ninnu tɔw bɛɛ gɛlɛyaw bɛ a caman kɔnɔ Mali yɛrɛ ta ka bon kosɛbɛ mais an bɛ Ala de deli Ala ka kɛ a ka Alaya bonya kama san kura in a ka hɛrɛ d'an ma 2023 in an ka hɛrɛ sɔrɔ a la an ma deli ka hɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a tun bɛ yen 2022 kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka tɔɔrɔ ninnu Ala k'a bɛɛ falen hɛrɛ la an ka samɛ foli bɛ ka taa ansari bɛɛ lajɛlen ansari minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ka daminɛ bureau national mɔgɔw la ka taa an ka wudu karamɔgɔw la ka taa sous-section karamɔgɔw la section karamɔgɔw n'a ɲɛmɔgɔw la ka taa sous-section karamɔgɔw n'u ɲɛmɔgɔw la ka taa comité karamɔgɔw ni comité ɲɛmɔgɔw la ani tɔnden cɛman ni musoman an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ani ansari kɔfɛ ansari international an ka foli b'a bɛɛ ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn maliyɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba mɔgɔ ka hami ye jamana in jɔli ye an ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen minnu fana bɛ yen ni hakilila jugu b'u la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dusukun ɲuman d'u ma u ka hakililaw yɛlɛma an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana in jɔ o de foli b'an bolo ka lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli laban ni an karamɔgɔ Hayidara ye n'o ye Aseyidi Seydou Ousmane Madani Hayidara mɔgɔ min ka ɲɛnamaya bɛnna diɲɛ lafiyali ma ale ma hamina a yɛrɛ kun ye a hamina ni diɲɛ de ye a hamina ni fantanw ye a hamina ni cɛsamusow ye a hamina ni falatɔw ye a hamina ni mɔgɔ degunenw ye ale ka degun fɛn fɛn b'ale kan ale ko k'a bɛ mɔgɔ tɔɲɔlenw de dɛmɛ o de degun b'a kan an b'a ɲini Ala fɛ a bɛ voyage la nin waati in na Ala k'a ɲuman segin a ka tournée Ala k'a bɛɛ kuncɛ hɛrɛ la ka kɛ kunkɔrɔta ni wasa ye k'a ɲuman segin ka na a ka denbaya ɲuman sɔrɔ ka n'an yɛrɛw ɲuman sɔrɔ an bɛ foli k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ Sherif Ahmed Tidiane Hayidara la a n'a dɔgɔninw a n'an baw an ka foli b'o bɛɛ ye ka ɲini Ala fɛ Sherifula Ala k'u sago d'u ma Ala k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma Ala k'an k'u dɛmɛbaga ɲumanw ye an ka jɛ in Ala k'a laban arijinɛ kɔnɔ ka foli kɛ Sherifula yɛrɛ baarakɛlaw fana bɛ yen télé Sherifula a ɲɛmɔgɔw n'a kɔmɔgɔw an ka foli b'u bɛɛ ye Ala ka sankura in kɛ hɛrɛ ye Ala ka kɛ hɛrɛ san ye salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cabinet de Guinée tɔgɔ la an ka ɲɛmɔgɔba n'o y'an ka directeur ye Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Hayidara ka fara Ngolo Danbɛlɛ kan n'an baaraɲɔgɔnw bɛɛ foli lase maliyɛnden bɛɛ ma farafinden bɛɛ ma ka ɲini Ala fɛ san 2022 ale kun donna hɛrɛ la san kura Ala ka o fana kɛ an ma hɛrɛ san ye Ala k'a kɛ ɲɛtaa san ye k'a kɛ sabati san ye an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Ousmane Madani Hayidara adamadenya jigi ɲuman ni a sabu ɲuman a ye hɛrɛ de kanu ni diɲɛ bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ kɛ a n'a kɔ ye a y'a ɲini ka don diɲɛ bɛɛ ni tɔɔrɔ de cɛ Ala ka don a n'a kɔ ni tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala k'a sabati san 2023 tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ Ala ka tɔɔrɔ ninnu wuli degun minnu bɛ yen Ala k'u wuli bɛnbaliya minnu bɛ yen Ala k'u ban k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ye farafinden bɛɛ ko an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn kanu an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bɛnbaliso bonya o bonya don kelen tombo de don ni bɛn ma fɛn o fɛn dilan bɛnbaliya t'o dilan bɛn dun ti kɛ fo dɔ ka dɔ bila dɔ ka sɔn dɔ ma o tuma an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen ye TV Sirifila baarakɛla bɛɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'a n'u bɛɛ ye u ye ɲɛ bɔ farafinya ni danbe ni jamana na Ala ka ɲɛ bɔ u la Ala k'u ka baarada in taa ɲɛ Ala ka jamana yɛrɛ taa ɲɛ Ala k'o k'a ka Alaya kama sɔli ala Muhamadi wa ali Muhamadi. Ayiwa an bɛ an ka ɲɛmɔgɔyaso fo ka taa an karamɔgɔw la n'o ye an karamɔgɔ denw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka bɔ yen ka se a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo
ka duwawu k'u ye baara min kalifalen bolo ala k'u se a baara kɔrɔla na kelen ka ɲa fɔ ye k'a fɔ nisɔndiya ani sewa o dafalen bɛ a waati bɛɛ an ka dɔnkilidala denmisɛnnin dɔ bɛ an bolo a fana bi a lamɛnnen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan a tɔgɔ de ye ayiwa ko Peter Boss o ye dɔnkilidala min ye Mali kɔnɔ n'i y'a tɔgɔ fɔ rap milieu kɔnɔna na maa dogolen tɛ an b'a fɔ Peter Boss ye a bisimila kɛnɛ kɔnɔna na a bɛ cogo di sawa alhamdulillah Peter Boss in kɔrɔ Peter Boss mɔgɔ min bɛ se ka yɛrɛ bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ quoi mɔgɔ min bɛ se ka yɛrɛ bila ko impossible bɛ ko la ok donc a bɛ sira fɛ quoi donc a ye tɛgɛrɛ fɔ o ko la o kɔrɔ i bɛ se ka bila an ka Mali ɲɛfɛ parce que impossible bɛ Mali ko bɛɛ la bi an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ san 2023 labɛnw baaraw la dakuruɲɛ kelen sanbɛ ka ɲɛsin lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na donc n bɛ foli bila an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye n lase yan nɔ ani maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ɲinan san ala k'a kɛ hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ma donc minnu bɛ ka faso in dɛmɛ hali bi ala k'u dɛmɛ a ko la et puis an yɛrɛ fana k'an cɛsiri quoi donc jamana tɛ jɔ ni mɔgɔ kelen o ye kelen an bɛ kɛnɛ d'i ma i ka se ka i ka dɔnkili da ni ala ka jɛ ye Mali fasa da ni cogoya in na bon mun ɲɛ bɛ n ka faso la sira min fɛ donc c'est pour cela o de ye poussé k'an bila a dali la yɛrɛ fɛnɛ parce que ɲɛ b'a la bi jamana in tiɲɛnen don surtout éducation ani an yɛrɛ ka famaw sira caman bɛ a bɛɛ ɲagaminen don k'a kɛ dunko juguya sababu ye donc si mago tɛ jamana la bilen bɛɛ bi k'i yɛrɛ de wasa don i yɛrɛ la n'o dun kɛra o jamana ci de o tɛ jamana ci ye o ye jamana ci ye o ye tiɲɛ ye mais e yɛrɛ fɛ san dɔ ma bɔ a la bon nin waati la ça va alhamdulillah a ka fisa avec Assimi ouais a ye tɛgɛrɛ fɔ Assimi han ouais bi kɔni taara nin sira fɛ a ka ca ala fɛ ala b'an dɛmɛ ni ala sɔnna mais n'an jɛngɛ an bɛɛ tila k'o lakale yan ni ala sɔnna ma o la an bɛ dugawu de kɛ ala kana jɛngɛ sabula jɛngɛni an bɛ yɔrɔ min na a dama ni an si la an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i nali ka na an ka welekan jaabi kuma kuncɛ kuma jumɛn de b'i bolo ani weleda kan ka ɲɛsin maliyɛn denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma en tant que jeune bon en tant que jeune n bɛ mun fɔ jeunesse yɛrɛ hali bi an wuli an k'an cɛsiri maa kelen tɛ se ka jamana jɔ n bɛ segin a kan toujours ninnu kɔni b'u nun di n'an fana y'an nun di a ka ca sira bɛ jɛ donc n'an tora chemin kelen fɛ an bɛ labila fɛnɛ ni ala sɔnna ma an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i nali an ka weleka jaabili la Serifula Jabarani tɔgɔya la an bɛ dugawu kɛ san 2023 ala k'a k'i ma succès ye ka sanga di ka baaraw bɛɛ lajɛlen sabati i ka laɲini ye min ye ka Mali bila o minɛn kɔnɔna na ko minnu b'a kɔnɔ n'u jɛngɛlen don ka se ka u bɛɛ lajɛlen lakile an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye vraiment merci beaucoup ala ka san wɛrɛ ta yira an na ok an bɛ an balimakɛ fo ka wale ɲuman dɔn mɔgɔ min mana bila ko bɛ ɲɛfɛ a bɛ se o kɔrɔ vraiment ni ye courage kan ye dɛ ni ye courage ni bɛ a bɛ fɔ cogo di espoir jigiya ouais Mali bilama an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an dɛmɛ a la an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u k'u seko n'u donko bɛɛ lajɛlen kɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi su in na i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ cogoya la ala ka dɛmɛ kɔfɛ an bɛ cogo min lafiya dɔɔni min bɛ anw na hakilisigi dɔɔni min bɛ anw na bi o t'olu la mais halisa an bɛ dugawu kɛ maliyɛn den mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali fan o fan ala ka na ni basigi ka na ni hakilisigi ye sabula o de nafa ka bon an bɛɛ lajɛlen kan d'abord an bɛ taa halisa sanbɛ sira kan ka se ka sanbɛ ta ka aw la nisɔndiya ni a ye ka kɛ ni san 2023 olu ɲɛgan baaraw ye ni ala sɔnna ma min bɛ an ka jɛ ka ɲɛmada olu fɛ fo sankura bɛna jɔ sankɔrɔ bɛna tɛmɛ 2022 o bɛna ban si ma bolo 2023 bɛna jɔ an bɛ dugawu kɛ maa minnu gɛrɛsɛgɛ mana don 2023 yɛrɛ la a ka kɛ si ye o ma a ka kɛ kɛnɛya o ma ne ye Alhaji Maitre Sulemani Jɛrɛ Bamakɔ Bankɔni Jɛngɛnɛbugu la faso yiriwadugu sɔrɔnkɔ ye n ka baara bɛnnen don farafin furakɛ ma banabaatɔw furakɛli ma ala ye mun lajarabi bana la an ka baara bɛnnen don olu furakɛli ma Mali kɔnɔ yan diɲɛ jamana caman bɛ yen an n'o mɔgɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'an ka kɛnɛyasotigiw an bɛ ɲɔgɔn kalama a furakɛli baara la kosɛbɛ parce que baara b'a n'i b'a kɛ i b'a kɛ sariya kɔnɔ
maa minnu pasera an fɛ yan caman don mali kɔnɔ mali kɔ kan minnu bɔra korowari minnu bɔra jamanakɛlaw la ka na furakɛli kɛ an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen Espagne b'a la France b'a la Malta b'a la Italie b'a la Amérique yɛrɛ b'a la donc ka taa se fɔ Canada ma an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen na ala ka nɔgɔya k'u bɛɛ lajɛlen ye bana kɔni adamadenya taalan don ni ala ye maa minnu jarabi a la a ye wuli a ka jɔ a ka ɲɛɲini kɛ furako la sababu tɛ bɛɛ bolo an yɛrɛ min fɛ k'a fɔ nin ye bɛɛ ka sababu t'an bolo mais bana kɔni gɛrɛsigɛ don n'a y'i sɔrɔ dɔrɔn wuli k'i jɔ i k'a furakɛ an ka baara bɛnnen min ma o de ye nin ye bi an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye téléspectateurs maa bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u ye wa safu dafalen an bɛ dugawu k'u ye télé yɛrɛ promoteur n'o y'an fa y'an n'an karamɔgɔ a seydi Sherif Usman Madani Haidara Basande an ka dugawu bɛ a ye ka dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ ala ka sini kɛnɛ ala k'a d'an ma ala k'a to an bolo ala k'a to an bolo ala k'a to an ɲɛfɛ ala kira barika sɔli ala rasulilahi ne ko dakuruya fila ye ka fɔ an balimaw ye bana kan ani bana furakɛ kan donc furakɛli kɔni foyi tɛ se ka nɔgɔ mɔgɔ ma ani dusukun ɲumanya tɛ n'i kɛra bana furakɛla ye an b'a fɔ furakɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ye an ka hinɛ an ka makari banabagatɔw la an ka hinɛ o la bana furakɛ yɛrɛ ye ala ɲini dɔ de ye baraji ɲini dɔ don ni bi tile tɛ bana tɛ furakɛ wari la nka diɲɛ bɛɛ na waati bɛɛ na ko don yiri sɔrɔli ma nɔgɔ bi fura labɛnni ma nɔgɔ n'anw sigilen bɛ dugu sokɔnɔw na ko ka nɔgɔ mais n'i bɛ duguba kɔnɔna ko ɲɔgɔn tɛ donc vraiment an kɔni bɛ foli kɛ an ka auditeurs bɛɛ lajɛlen banabagatɔw bɛɛ lajɛlen ni n denw ani n ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n'an ka tɔɔrɔ sera min ma o ka yafa an ma bana furakɛ ma nɔgɔ donc n'an ka tɔɔrɔ sera mɔgɔ ma o ka yafa an ma an fana yafalen don bɛɛ lajɛlen ma sankura tɔgɔ la salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu an ka foli b'aw ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كفولي أني تني كدي شريفولا فلا بقى بلا جريمة كشريفولا بركة بيرفو ما شاء الله كفوني نكو ولا كسي أما يامبي golfa bazen kono a diyaranye a bonyanama ni ala ka je sanyelema hukumu kadara konnadu mashallah 2022 koni alhamdulillah o koni o nyongri la sa otuma ambe ala fu ka ala walimando setiga ramani ale mi 2022 beirana herani baden kono ambi masayin fu sa nata yin fana no 2023 ye amba nyini an desara fin la 2022 la ala ka be sabati 2023 kono aywa fin fana an soro 2022 na ni geleya do ni kololo do ala ka an be kishama fana aywa 2023 kono mashallah ambe duwaw ke mali be malien be ka je ka do da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in tɛ ni jamana kɔnɔdenw tɛ wa jamana kɔnɔden yɛrɛ fana tɛ ni jamana fana tɛ o tuma an bɛɛ de bɛ fa kelen ba kelen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma 2023 o bɛ se ka diya cogo min na dama k'a kɛ kayifi ye k'a yakubaya k'a kɛ hɛrɛ ani baden ye an b'o ɲini ala fɛ ayiwa an ka ɲɛmɔgɔ minnu fana b'an kun na ka daminɛ son excellence la n'o ye Asimi Goyita ye a n'a ka baarakɛla bɛɛ gouvernement bɛɛ ka duwawu k'u ye ka f'u ɲɛna halisa u k'u cɛsiri fana u bɛ sira min kan vraiment u k'u cɛsiri baara in ma nɔgɔn dɛ baara in ma nɔgɔn nka ko o ko n'i y'a gɛlɛyalen a nɔgɔma bɛ ɲɛfɛ ni ala ka jɛ ye o tuma an bɛ duwawu k'u ye u n'u ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka duwawu k'u ye 2023 ye ala k'a diya 2023 ye u bɛ baara min na ala k'a sabati 2023 ye ala ka kisi ni tanga kɛ 2023 ya rabbi ala k'a kɛ maliyɛn bɛɛ ka hɛrɛ ye n'u ka baara ɲuman a n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an ka sɔrɔdasi minnu fana bɛ yen n'o ye faama ye an na gardabu k'ulu ye ka duwawu k'u ye fana u fana bɛ ka don an ni balawu min cɛ ya rabbi ala k'u dɛmɛ an y'o ɲini ala fɛ u taara u y'u ka denbaya min to ko fɔ ala k'u segin n'u ɲuman ye ka na denbaya ɲuman sɔrɔ ya rabbi ala an b'o ɲini ala fɛ ala k'u k'a ka ala bonya kama k'a ka ala kɛlɛ kanu kosɔn sɔli ala muhammad an bɛ min fɔ an ka clients ye 2022 Mashallah, an dɛsɛra fɛn fɛn la 2022 a bɛɛ bɛ sɔrɔ golfa bassin kɔnɔ 2023 ka daminɛ bassinw na a qualité baw ka taa bila moins riches la a donnen gala la farafingala tubabugala ka taa bila vaxiw la a dɔgɔdɔgɔnin santan na caman santan ka taa bila borodew la tisi n'i sera golfa bassin na yan dɔrɔn jelibugu suguda la lycée Kɔrɔso kɔrɛ kɛrɛfɛ i ka da la k'a fɔ a ko bɛ ɲɛnabɔra ayiwa yanni an ka bɔ kuma la an bɛ an fa n'an karamɔgɔ yɛrɛ fɔ
n'o y'a Cheikh Sherif Ousmane Madane Aïdara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka duwawu k'u ye ka duwawu ɲini u fɛ masha Allah k'a fɔ a ɲɛna ko Ala ka kɛnɛma an kɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna ko ya Rabbi a bɛ baara min na Ala ka n'a fana dɛmɛ Ala k'o kɛ Ala bonya kama sɔli ala Muhammad. Alhamdulillah ni nusɔndiya de ni ko sanyɛlɛma ɲininkali kɛ sanyɛlɛma na an b'a fɔ ala ni ce ni ala barikada de ala ka barikada kɛnɛ de don kɛrɛnkɛrɛnnen alhamdulillah an bɛ ala fo ala min ye 2023 yira an na an bɛ bɔ ka foli kɛ an kanubagaw ni an lajɛbagaw la ka foli kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen kelen kelen na an bɛ dugawu kɛ vraiment 2023 ala taala min y'a yira an na ala k'a kama hɛrɛ ye 2022 min tɛmɛna a y'a sɔrɔ degun bɛ minnu kan ala k'an bɛɛ lajɛlen ka degun wuli a y'a sɔrɔ minnu bɛ hɛrɛ kɔnɔ ale bɛ ala ka dɔ fara n'u bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kan 2023 min daminɛtɔ ye an bɛ dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma jamana ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen lafiya k'an bɛn kelen ma k'an hakilina kɛ kelen k'an kanu don ɲɔgɔn na alhamdulillah rabbil alamin an tu bɔ yɔrɔ la fana fɔ an bɛ an ka cɛkɔrɔba fo ni ale ye Cheikh Sherif Ousmane Madane Aïdara ale min silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ an ka foli b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka tila ka dugawu kɛ ɲin'a fɛ ka dugawu k'a ye alhamdulillah ka tila ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kelen kelen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Cheikh Jibril Kulibali kanubaga bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen kelen kelen ala ka san caman yira an na ala ka san wɛrɛ d'an ma vraiment an ye nisɔndiya minnu sɔrɔ san kɔ tɛmɛnin na ala ka dɔ fara o nisɔndiyaw kan tɔɔrɔ minnu tɛmɛna san tɛmɛnin na an bɛ dugawu kɛ ala ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɔnti kɛrɛnkɛrɛnnen ma mɔgɔ minnu bɛ kɔrɔn fɛ minnu degunna ka bɔ sigiyɔrɔ la n'u nani bɛ Bamakɔ yan ni sigiyɔrɔ tɛ dɔw yɛrɛ bolo dɔw yɛrɛ bɛ si kɛnɛ ma an bɛ dugawu k'o bɛɛ lajɛlen ala ka jamana basigi bɛɛ lajɛlen ka segin ka tagi sigiyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen k'i ka sigiyɔrɔ sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ ala ka jamanadenw bɛn kelen ma ka to la ka ladilikan di jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma vraiment u ka jamanadenw lajɛ jamana ye bɛɛ de ta ye den fitinin fara maakɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ ye kelen ye jamana la o kɔrɔ ye jumɛn ye maa minnu déplacera ka bɔ o sigiyɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn denbayatigi kɛlen k'a ka du bila ka wuli ka taga sigi kɛnɛ ma degun de b'a lase a tigi ma o degun bɛ furakɛ ni hakilina minnu ye a bɛ furakɛ ni miiriya minnu ye o k'olu ta pour que mɔgɔw ka se ka segin ka taa bɛɛ ka se ka i sigiyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ ka se ka segin ka taa i ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ la cogo min na minnu ni tora jamana ko la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ o la ala ka yafa o ma o k'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya an bɛna taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛsinn'an ta don cɛ sɔli ala rasulilahi wa ka serifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen kelen kelen fo vraiment a ni cɛsiri an b'aw ka émission suit waati bɛɛ lajɛlen kelen kelen na vraiment a baara tagabolo ka ɲi an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen kelen kelen fo wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh nin tɛ aw balimakɛ Cheikh Jibril Kulibali ye Bamakɔ Falajɛ an ka foli bɛ ka taa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ ka taa an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kelen kelen wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Super Bathily Bazin a ɲɛmɔgɔ ne yɛrɛ de aw nana sirifila mɔgɔ nana ka na samɛ foli la nin diyara n ye an bɛ dugawu k'aw ye ala min ye ɲinan yɛrɛ na ala ka san wɛrɛ yɛrɛ na 2022 kɔni bantɔ la an bɛna ale 23 la an b'a ɲini ala fɛ 22 in kɔnɔna na gɛlɛya minnu an y'u sɔrɔ ala kana segin o ɲɔgɔn ma n bɛ hɛrɛ minnu ɲini ala fɛ ala k'u d'a ma 23 in kɔnɔna na ala k'an bɛɛ sago d'a ma ka jamana ka lafiya ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ kelen ma ala ka jamana lafiya an bɛ siran mun ye ala ka don an n'a cɛ ala k'an bɛɛ sago d'a ma ni ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu rasuli kerim ka aw yɛrɛ fɔ aw ka baara la ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la 2022 gɛlɛya caman yera kɔnɔna na an tɛ fɛ k'o ye 23 in kɔnɔna na an bɛ dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw yɛrɛ fɛ
k'aw yɛrɛ fo aw ka baara la ka télévision tigi fo kosɛbɛ kosɛbɛ n'o y'an ka karamɔgɔ ye a n'an fa an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ nin ko in na a ka télévision in na kabini a nana an bɛɛ lafiyara an bɛ kunnafoni yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ n'i b'a ɲini kɔni i bɛ sirifila de la i bɛ lafiya a kunnafoni lamɛnni la kosɛbɛ kosɛbɛ n b'aw yɛrɛ fo aw ka jata la a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ n ka kiliyanw fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan a cɛman n'a musoman n b'a bɛɛ fo ala min ye ɲinan yira n na ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na ala k'o kɛ kira kama sallallahu rasulu kɛrɛm sirifike sɛgɛnbali ɲinabali faso baara la ale min kɛra sababu ye sirifila télévision la ɲɛnamayali kɔnɔna na san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka foli bila mɔgɔw ma a n'a ka denbaya ka foli lase u ma fɔ ala ka u mɛn an kɔrɔ ka foli lase n bangebaaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ balolen minnu taɲalen don ka ala ka hinɛ olu la k'u dawura suma ala ka hinɛ banbagatɔ furu bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ mɔgɔ min ma ɲinan sɔrɔ ala bɛ ka kɛ an minnu ɲɛna an ka cɛya tɛ olu ma fɛn kɛ ala la fɛnɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ka tasibila kɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma fɔ bi ye foli dɔn ye ala subhanahu wa ta'ala foli a n'a barikadali ye bi ye fɛnɛ nisɔndiya dɔn ye bi ye an ni ɲɔgɔn cɛ foli ye ani dugawu dɔn ye ka o foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma ani mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ bɛɛ lajɛlen sanbɛ sanbɛ an 2022 min ni an bɛ ka bɔ a kɔnɔ a ma nɔgɔya mɛ a ma nɔgɔya duniya si ma wa ko bɛɛ lajɛlen faralen don ala subhanahu wa ta'ala la ala ka sankura natɔ ni o ye 2023 ye ala ka o diya maliden bɛɛ lajɛlen na ala ka kɛnɛya sinsin maliden bɛɛ lajɛlen na o kɔnɔ ala ka hɛrɛ sinsin maliden bɛɛ lajɛlen na o kɔnɔ ka dugawu kɛ san 2023 o k'a to malidenw ye ɲɔgɔn faamu o k'a sɔrɔ mali san 2023 ka kɛ san ye san min bɛ bɛn ko fɔ an ka jamana kɔnɔ san min bɛ lafiya ko fɔ an ka jamana kɔnɔ san min bɛ ɲɛtaga kun donni kosɛbɛ kosɛbɛ a ko fɔ an ka jamana kɔnɔ halisa ka sanbɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ala ka san caman b'a yira an na ala k'a yira an na kɛnɛya kɔnɔ ala k'a yira an na hɛrɛ kɔnɔ ala k'a yira an na wasa ani nimisi wasa kɔnɔ. ayiwa foli ani waleɲuman dɔ an b'o ta k'o ɲɛsin nin waati in na fɛn o fɛn de bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnyala nin waati in na an bɛ foli ta k'a ɲɛsin faransikaw ma an yɛrɛ kun balimakɛ an'an jɛɲɔgɔn n'o ye Mr Jack ye ka taa se ayiwa Gakou ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Jamiyatul Ansarudine tɔndenw de don Faransi an bɛ Faransi ansaru bɛɛ lajɛlen fo u bɛ baaraba min labɛn na ala ka baara in ɲɛ u bolo ka dugawu k'u ye an ka jamana den fɛn o fɛn de bɛ an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ ka ani u ye n'an bɔra an bɛ segin ka na an bɛ taa diyewukaw fɛ yen nɔ an bɛ ayiwa tanti Lala Sow fo ka a waleɲuman dɔn ka diyewukaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka dugawu kɛ ala ka hɛrɛ caya an bɛ bɔ yen ka taa Manantali an ka musokɔrɔba bɛ yen n'o ye Basali ye k'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka ayiwa sankura in yira an na hɛrɛ la sankura kɔni bɛ ka sɛnsɛn ka na yalima kɔri aw découragélen tɛ dɛ aw presselen don sɛ dun yɛrɛ ma se ka lajɛ aw ye dɔɔnin dun dɛ aw y'a daminɛ depuis tilegan in na aw ka sɛ k'a b'aw kɔnɔ cogo di parce que min fɔra sɛko la aw b'a kalama kɔni an b'a kalama aw b'a dun an ta bɛɛ ye halala ye kɔrɔlen cogo min anw b'a dun o cogoya kelen de la parce que anw b'a dun ni hamina fila ye o ma i jɔ ta monsieur Konate a ye sɛ san ka na
a ye sɛ san a caman ba a caman o kɔrɔ ale tɛ sɛ dunbaliw fɛ ala ye sɛ dan ka sɛ daga anw ye de k'an ka dun ala ma waati kelen kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o fɔ an ye ko nin waati n y'a haramuya aw ma nin waati n y'a dagaw ye a kɔni y'a da de waati bɛ an ka dun n'an y'a sa tuma min na an b'a dun de an b'a dun dɛ a b'a dun Malimatu Farima cɛ ka kuma de i b'a sɔrɔ siyɛ sɔngɔ de ayiwa an ka dɔnkilidala dɔ bɛ an bolo yan n'o ye Fakuru ye an bɛ a wele kɛnɛ in kan a kana ni ala sɔnna ma artiste comédien Fakuru comédien de don Fakuru an b'a wele kɛnɛ in kan a kana an yɛlɛ dɔɔni sabula yɛlɛ yɛrɛ a bɛ sidi mɔgɔ ma a ka ɲi mɔgɔ ɲɛda ma Fakuru kɛnɛ b'i bolo assalamu alaikum wa alaikum salam wara baasi t'aw la baasi foyi tɛ alhamdulillah a bɛ cogo di tabarakalla alhamdulillah baasi t'i la an bɛ yɔrɔ min na an bɛ ala tanu i bisimila saha a diyara n ye c'est toujours comédien Fakuru soldat de 33-45 375e bataillon de l'armée de l'air CI de paradis T premier kangalba deuxième Burutana Moniguru Jubato to boxe yinani Juba toujours marshal ponctuel ouais mais journaliste bon comment yɛrɛ fana ye journaliste ye ka fara o kan que c'est toujours JFNCE, journaliste Fakuru, non connu par l'État, donne les flashs d'information à vous. Avant que je commence les flashs d'information, je vous donne quelques informations très rapidement. Hier, un avion était parti en panne. C'est pas de grave panne. Cet avion était crevé en haut. Maintenant, c'est géré. Bonsoir. Mesdames et messieurs, bonsoir. L'année 2022 va partir avec beaucoup de choses telles que GME, galère, malheur et erreur. L'année 2023 va venir avec beaucoup de choses telles que bonheur, heureux, manger, l'argent, baptême, mariage et non le funérailles. Le ministre qui était chargé de la pauvreté, il est décédé aujourd'hui, demain, à partir de 16h, ce sont funérailles. Avec celui qui passe le journal aujourd'hui, c'est M. Fakuru dans les caméras, je ne sais pas, mais c'est un homme bien quand même. Merci et bonne soirée. merci Fakuru. Avec Chogodi. Alhamdulillah. 31 suina ibe Chogodi. Suina ngondale do ko. Wele dakan jumen bi bolo ka nyesi malien doma ka keni samba flani mugali saba o labem be sena. O labem chama be sena. Kadaka marsi konna la nala mabashike ni ngo yere tali o nyana jebba tali do ko di sherifu la yere mawma ayo ala ka kadaka ko ni ma chama bendo Fakuru la mais chama bendo sherifu ge fenena ba fo ma sherifu ge to ma bana aho Haidara Junior aho ben wolola o koro be banila dege ay ndene kuma na do ba fo ga biya ay ite doni fo anye anya fi bana auzu billahi minash shaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره حيدرا الله ينجي هرلا يا رب الله ينجي هرلا آمين masami nzola kha ni mina zanjirana ya rabbi ala ko sawara ala ko jira benana amin sababu nyuma me ala bul ala ko dana nganu bawma amin mo bekle mba fo nganu baw nyina sadri mimi fona shirifu ka ma ni mimi dane kha mo khano digu yara la billahi bi dofra ne shirifu ka dawla de khadillahi Haidara ben sisi marsi bi fona Haidara kanu de salla sadri meddo min ngani me fona min diwo bi mina de wala to 26 marsi bi fa siga fo tala femi be dini ma mo khanu nyejo la sa otene klinda ni fandaw ni yati me do de ba khla ni nyanje Haidara ndene o khawbo ta ko khadjo ko ne law khana diginga no bolo ku ko mu to lo bi do fara sanga de kan dawla billahi Haidara merci beaucoup do bile ala ka sababu ma ngai amin samu ala ka kanga sai ala ka kanga hera sai ala ka ngishi ka bwan jugu toroma ala ka la khana ya rabbi ala ka nyina leso amin ya rabbi ala khana njugu sana nga ala khana njugu tanya o batu ame seka dusu taka ko chama bena sika foita ma bamundi Haidara malanda mo seme o jaranye ambi fo ki wala nyimando mais juste remarque fitini imo jatemine o roni tarakida imo jatemine nyo jatemine o ina fajuma o wati mina me balika jamala fewla kadi ma bamundi yoroni fitini ni o fara kan dro ba dafa ibaro e don tola ikadola kala masalifo
anya santi keren doni bila i kambe kumeka yere Haidara du c'est l'homme père zéro ay bi yoro mina sisa fina shehu mi yoro mina ite shehu kuma ndabla o nyabla almanu be minbaru gosila shehu kuma ina ube no fe nyabla aywa ye shehu bla nyabla aywa ambi foki wala imando wele dakan jume bi bulo kanya si malen duma okay me foli di malen che anam soma krangare ne ala fembe sigilendo kan la jeni wakati na anga foli ba abele jede ina ala yina irana ala ka samare irana amin amin ambaka jeka feti dunke ala ka nyuman teme amin amin here ani badena amin amin ala ka bela jeli lakana amin amin be do nge bela jeli ama se ka min soro san temenina sangura ngonna la ala ka odi ambela jeli ma amin jamana ya ala ka kishi amin abi dinga mon ala ka bwa amin amin ala ka beni kele ado jamana amin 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 mo do odi ke jamana ala sona ma jarani ala sona ami yere foki wali mando inali kananga wele kan jabi ani ka mo la yele ni sanga fitinina me ala deli ala ka baraji dima ka success chairman dima dawla samba flani mungani saba ala ko kika sanye ni malien dim bela jeli vraiment ni sondera ko some ami ifo ki wala nyumando ka do ki ni mu yambal make fakru ale ko mi jenye hakila jamana ko no ma dogolente ami do kay haysa ala ka baraw nyabulu nambura yambal make be ayro no e Lamine Dambélé ambe awele kana kenenka Lamine Dambélé na soro akala be sabati lendo ebe Lamine Dambélé do Zikri Lamine Dambélé ibado aha abse don lalare Jallo amse wolu jate anga zikiri dala chokorobaw fe folo minu ya damne ale be jate fe akli sigilendo edo ibado hebe yele lamu yele kadi ni musse ay she chama ay yele she bla yele ay bismillah ay be shela ay she do yele lanji la après c'est la claire abuga shere jate ne barama ko ay wa Zikri Lamine Dambélé abe chogodi basse ko basiti la non basse amini parler non de aha no il parler mbadidu alhamdulillah fini yana abi chogodi ambe 31 sula bonere nyi wala kana time fe aha vesia ni banege aha banege Traoré oh bonere fe ba konnana bo champion ne fe ne gata champion Suleiman masake kura voilà ambe afuka wala ambe do okay ambe 31 sula wele kunye wala saka sekana islameu ni sondia anika do okay islameu be dakunya kelen foli ta ka nyese fleba bela jeli ma watina bi nyese camera la okay donc ame ala fo kala barakada ka tanga ina ala fe ala kan kisi shitane toroma ka tila ka soli cɛ ka cɛ min n'a ɲɔgɔn tɛ ala ka dugukolo sanfɛ ni jiridala kanu kama n'o ye ala kira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ka tila ka foli lasegi a mɔden sanumaw ma an karamɔgɔ an fa an ɲɛjɔyɔrɔ ani diɲɛ bɛɛ karamɔgɔ ye Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara a n'a ka denbaya an bɛ tila ka lamɛnbagaw bɛɛ fo ka lajɛbagaw bɛɛ fo an bɛ maliyɛnw fo k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan bɛɛ an bɛ foli lase a bɛɛ ma ko ɲinɛ san ala k'a kɛ an ka hɛrɛ san ye amina vraiment san in nana ka tɔɔrɔ mun sɔrɔ yen ala k'o bɔ yen amina a nana ka hɛrɛ mun sɔrɔ ala k'o jidi vraiment an bɛ dugawu k'an ka jamana fɛnɛ ala ka jamana in ala k'a basigi degun min bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a degun bɛɛ wuli vraiment jamanadenw ala ka jamana in kɛ an sago ye vraiment ala k'an kisi k'an tanga ni ala sɔnna se ka ni foli kɛ fɔlɔ Zikri Lamine ni kɛnɛ b'i bolo ni ala sɔnna ma ok inchallah
baba korola setine baba ye mama korola setine woba ye koroge kele mi mene fe setin koroge ye dowani menu mene fe o be jigi beneka mama akungata saga foza mando ye Segeleno tungara ke unyeni leme namita tungana do bito ko jilula naumita tungana do bito cheche mukula naumita tungana ngo do bito sahara kono ye ko baby tungana ngo paneni faneni betungana abetungana ngo sirika kosi tumetungana abetungana ngo kasula bila bebe tungana mama ubedo saga poza maloye faminyene kamanaga ngwe jorona kubae tungarange ubora kubita tungana ka wari nyini kana fazula adoma nataka tungana nuye wari soro ubi wari tisomo goluma wakuka parake awado tunde barake doba fo bale maoyana wakuka sosa doudunde sodesa obeke lagana folo mogota ningo kejeni kaimana na ifazola domi kasoro soti bolo kasoro fendi bolo idana gajiri latige angana sopa umani famala fene mana taka tungana nolu yera soro ubinyina fakoro luko no yera soro ubinyina fakoro luko no yera soro ubinyina pali manuko amita tungana taka tianyete amita tungana wali jamana ulati anyete amita hera nyini kanana ya aufaso dila munga ditiela ka aufaso baimo mali fozi mandini nga faso malibo donc jara ay tegere bafo vraiment Lamine ambi foki wali nyumondo inshallah inali anga wele jabilila amedo ke samba flani mugani saba alaka ke Lamine ma succès amina rabbi alaka ke Lamine ma dawlay fem ma sega ki bolo samugani fla alaka dima samugani saba amina rabbi amin samugani saba bantola nga nyogon soroya inshallah ala barkada seka kene wore nyini ami foka wali nyumondo ambe sira dima Lamine bismillah jaranya merci beaucoup alaka usara amina alaka bulu ma amina alaka antu nyogon amina amina salli ala nabi wa sallim alaka do mine amina rabbi am cogo di mali matu kumi dongeli tuwa ma nogone ma nogone tuwa ma nogone Fuka sinya ambe sumati sumaya Allahu akbar ambe anga tungare ko foku wala nyuma no senga bali ni na balu mumbe France mumbe Italie mumbe Espagne mumbe Europe takunya kele Asie Amerique katase farafina dugu fɛn fɛn de bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Congo Brazza Congo Kinshasa Gabon Angola ka taa se Zaire ma ngo Zaire dugu in tɔgɔ Mozambique ma an bɛ ninnu bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an tɛ ɲina an balima Ivoirien kɔ nin waati in na n yɛrɛ ayiwa buramuso kɔrɔ bɛ Côte d'Ivoire n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ne ye Madame Diallo
Bayi Kulubali an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n ka patron n b'a fɔ n ka patron ma madame Baro Mariam Kulubali mais comme patron tununa de a n'a ka bébé kuran patron tununa de ni patron tununa i bɛ to k'i pan kunna mais min ye kabako ye ne ka patron ye Bayi de ye mais Mariam de bɛ k'a bénéficier cogo jumɛn na a ko kɛmɛ contrat de o ayi a bɛ ne kɔnɔ Mariam de ye patron ye madame Baro Mariam Kulubali a bɛ ne kɔnɔ ale de ye patron ye bon patron ye madame Diallo de ale de y'a f'i ye an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa Burukina an b'an ka Seyidatu fo n'o ye an balimamuso ani an ka Seyida madame Salamantaw Mama Hayidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka foli lase an ka sirifumusow bɛɛ lajɛlen ma an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ minnu bɛ Côte d'Ivoire an balimamuso ni an ka sirifumuso Seyida Mimi Hayidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a kɔrɔmuso an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ani Seyida Ina Hayidara an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ an tɛ ɲinɛ an balimakɛ Zakariya Danbele kɔ Côte d'Ivoire ka na Burukina k'an balimakɛ fo n'o ye Lasana Sidibe ani Abubakar Ba an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka Abubakar Ba Shoduna Haruna Ba c'est vrai Haruna Ba a nana Mali la a bonyana dɔɔni o parce que sɔgɔma don dɔ la a tun bɛ taa sɔ san na chauffeur-la dɔ tun bɛ bangoni na a ye waati min kɛ a bonyana an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin waati in na sisan an bɛ taga an b'a dɔn k'a fɔ Jamiyatul Ansarudine bi an bɛ donni min na a bɛ jamana 40 ɲɔgɔnna de la nka an sera ka jamanaw dɔw sɔrɔ ka se k'u ka samɛ foliw ta k'o ɲɛsin aw ma o la ni Ala sɔnna a ma nin tile filanin na jamana caman tɔw bɛ yen olu taw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma a bɛɛ tɛ se ka na kɛnɛ in kɔnɔ o la an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ k'an ɲɛma da olu fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne tɔgɔ ye Abdoulaye Tangara. N sigiyɔrɔ bɛn bɛ Allemagne ma. Allemagne Ansarudine ne de ye o président ye. O la an bɛ fɛ ka bɔ kɛ sɛmɛsɛmɛ foli kɛ Allemagne Ansarudine bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. A cɛ a n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ n bɛ fɛ ka bɔ kɛ sɛmɛsɛmɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. An b'a ɲini Ala fɛ san kura in Ala ka hɛrɛ Ala k'a d'an ma. Yarabi Ala ka hɛrɛ d'an ma. San ɲɔgɔn caman bɛ Alahu Taala bolo an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hɛrɛ min bɛ san kɔnɔ Ala k'o d'an ma. Tɔɔrɔ min bɛ san in kɔnɔ yarabi Ala Taala ka an kisi a ma. An b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ Seyidi Sona Madani Hayidara a n'a kɛ denbaya a n'a kɛ ansaru bɛɛ lajɛlen yarabi Ala k'o bɛɛ lajɛlen kisi jugu tɔɔrɔ ma. Minnu bɛ tuubi Ala k'o tuubi minnu tɛ tuubi yarabi Ala k'olu dɛsɛ. O kɔfɛ Mali an b'a ɲini Ala fɛ Ala min se tigi ye yarabi Ala ka Mali Ala k'a bolo suma yarabi Ala ka Mali segin a yɛrɛ ma jugu minnu bɛ Mali la n'o b'a fɛ ka Mali tiɲɛ yarabi Ala k'o dɛsɛ yarabi Ala k'o dɛsɛ yarabi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o dɛsɛ mɔgɔ ma k'a tɛ fɛ kɛ Mali ye a ɲɛna Ala k'a ɲɛ fila tigɛ Mali bɛ tɛmɛ kɛ ko faama minnu b'an kunna yarabi Ala k'o se yarabi Ala k'o se o la an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ la a kɛ denba ani diɲɛ ansaru bɛɛ an b'an ka président an b'o foli kɛ waliman dɔn o bɛ cɛsiri min na su ani tile an y'a ye yarabi Ala ka an n'o bolo ɲɛ na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم نمي على تانو كلا بركاتا كلا waleɲuman dɔn ka denba ni kisi ɲini Ala fɛ ka kɛ an kuntigi Muhamɛdi kan a n'a sodengo a n'a ka sabaɲɔgɔn o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an ka seyidu ye ni an ka sababu ɲuman ye a Seyidi Serifu Usmani Madani Hayidara an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye si jan barikama Ala ka di an karamɔgɔ ma Ala ka an karamɔgɔ kɔlɔsi Ala k'a latanga a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an y'u bɛɛ kalifa masa ma masa min tɛ kalifa ma tiɲɛ an b'a ɲini Ala fɛ si jan barikama Ala k'a di o ma Ala k'o kɔlɔsi Ala k'o latanga
an bɛ bɔ ka sankura foli kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma ka ɲɛsin Ansardine jamana 39 ma ka ɲɛsin duniya silama bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin Ala ka jɔnw bɛɛ lajɛlen ma min bɛ dugukolo sanfɛ ka tila ka dugawu kɛ n'u bɛ dugukolo kɔrɔ ka tila ka dugawu kɛ banabaatɔw ye an b'a fɔ ko an bɛɛ ni sankura Ala ka san hɛrɛ caya 2023 ka bɔ hɛrɛ la Ala k'o kɛ tɔɔrɔ min sɔrɔla san tɛmɛnenw kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana o tɔɔrɔ si kɛ nin sankura in kɔnɔ ka sanni kɛ Ansaruw ka hɛrɛ san ye ka sanni kɛ Sherifula ka hɛrɛ san ye ka sanni kɛ silamɛya ka hɛrɛ san ye ka sanni yɛrɛ kɛ duniya ka hɛrɛ san ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala k'an kanda Ala k'an latanga an b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ faso min ye Mali ye Ala ka Mali kolo suma tɔɔrɔw bɛ Mali kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen ka hɛrɛ kura na Mali kɔnɔ min bɛ malidenw dusu suma Ala k'o kɛ ka farafinna bɛɛ lajɛlen dusu suma Ala k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ faso min ye Côte d'Ivoire jamana ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Côte d'Ivoire latanga Ala ka Burkina latanga Ala ka Niger latanga Ala ka farafinna bɛɛ lajɛlen latanga tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ farafinna kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɔ ka farafindenw hakili sigi ka basigi don farafinna kɔnɔ Ala k'o kɛ basigi kɔnɔna le silamɛya bɛ se ka kɛ jamanaw kɔnɔna na ni basigi tɛ yen a ka gɛlɛn silamɛw bɛ se ka o adina baara o sago la donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka duniya yɛrɛ kolo suma ka dugawu kɛ Ansar tɔnden bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ sabu projet baw de bɛ an bolo ɲina 2023 nin kɔnɔna na min ye misiri baara ye donimana misiri baara ni valeur bɛ taa miliyari 10 na an bɛ dugawu kɛ a musaka Ala k'a nɔgɔya tɔndenw ye ka misiri nin lɔ an ɲɛna Ala k'o kɛ ka bila an si kɔnɔ Ala k'o kɛ misiri nin baara nana projet caman de sɔrɔ an bolo an b'a ɲini Ala fɛ o projet ninnu bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen timɛ ko ɲuman d'an ma Ala k'o kɛ Ansaruw k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ Ansar kelen bɛ dugu o dugu la togoda kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u sɔn Ala ka n'u kɔlɔsi Ala ka n'u latanga Cheifu Kanu bɛ an dusukun na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka caman fara a kan an bɛna foli kɛ ka dugawu kɛ sankura ka foli la ka ɲini Ala fɛ an ye san 2023 min sɔrɔ Ala ka si d'an ma a kɔnɔ ka kɛnɛya di ka gɛlɛyaw bɛɛ wuli ka bɔ an kan a kɔnɔna na san min tɛmɛna n'o ye 22 ye an b'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya minnu kɛra a kɔnɔ Ala kana to an k'a ye bilen tugun Ala kana to an k'o gɛlɛya in ye an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka san wɛrɛ yira an na ka san hɛrɛ caya ka si ni kɛnɛyaw di ka garijɛgɛ ɲumanw d'an ma ka sababu ɲumanw d'an ma ka dugawu kɛ Sherifula TV mɔgɔw fana ye ka dugawu k'u ye u ka baara halibi Ala ka a barika Ala ka barakaya Ala ka jidi sabu diɲɛ bɛɛ de b'a lajɛ fan bɛɛ fɛ baara taabolo ka ɲi an bɛ dugawu k'u ye halibi Ala ka si d'u ma ka dugawu kun cɛ ni an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ye n'o ye Haut Conseil président ye ka dugawu k'a ye halibi Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma n'a ka denbaya Ala k'o sabati Ala ka hɛrɛ k'an n'o ye Ala k'an n'a laban ɲɛ Ala k'an n'a wasa an bɛ fɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin sankura foli kɛ ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma ka dugawu kɛ diɲɛ ye k'a fɔ Ala ka diɲɛ suma degun minnu bɛ mɔgɔw kan Ala k'u wuli Ala ka na ni bɛn sabati diɲɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛn Mali degun min bɛ Mali kan ani Afrique Ala k'u wuli Ala ka maliyɛnw kan bɛn Ala k'o ka kalaya bonya kosɔn
an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ɲɛsin an ka karamɔgɔ ma n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye. An b'a fɔ a ma ka bonne heureuse année, si jan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ka denbaya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ani maa ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'o k'a ka Alaya bonya kosɔn, Ala k'o kɛ Muhamadu kanu kosɔn, soli ya rasuli wa salim. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kira ba kan n'o ye Allahumma sɔli ala Seydina Muhammadu wa ala ali Seydina Muhammadu wa salim, ka sɔli a so dungo kan n'a ka sahaba ɲuman, Ala ka kisi Ala ka nɛɛma, Ala ka caya ni aw bɛɛ lajɛlen kan. O bɔlen kɔfɛ an bɛ Ayiwa an bɛ Ala tanu ka barika da san 2023 o kɔni nɛgɛ gosira Mali kɔnɔ yan ani diɲɛ fantan ani naani caman yɔrɔ caman. An bɛ Ala deli Ala k'a k'an ka san ye ka kɛ jamana in ka san ye. A ye tɔɔrɔ ni degun minnu sɔrɔ jamana in kɔnɔ Ala ka a bɛɛ lajɛlen ban, ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. An tɛ ɲinɛ an kɛrɛfɛ duguw kɔnɔ. Tɔɔrɔ bɛ dugu o dugu la Ala ka tɔɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen wuli, ka Ala deli yarabi Ala ka hɛrɛ kɛ ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye n'o ye an fana an karamɔgɔ ye. San 23 Ala ka si ni kɛnɛya di a ma, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen, ka Ala deli kisi ni tanga Ala k'o k'a ye ani a kanuɲɔgɔn a n'a dɛmɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. An nisɔndiyalen don tuguni ka kɛɲɛ ni an ka dɔnkilidalaba min b'an bolo kɛnɛ kɔnɔ yan. San 23 o y'ale sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ salongo san 2022 o ye y'a sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan. Maa dogolen tɛ, sabula a kunkan donna kɔni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen, n'o ye Zikiri Mariam Danbele. Mariam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kori baasi t'i la? An bɛ Ala tanu. Denbaya dun? Baasi foyi tɛ yen. Ko Mariam i nisɔndiyalen don dɛ. Awɔ. Munna? An ye dugawu min kɛ salon o de mɛnna. An ma sa walahi. An ma sa. O kɔrɔ ko dugawu minɛna dɛ Mariam. Ayiwa. Mariam, bi Ala sɔnna a ma san 2023 o y'i sɔrɔ Sherifula jabaranin kan. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i lajɛ, i kanuɲɔgɔn i dɛmɛɲɔgɔn, foli ani dugawu ka taa ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ. Alhamdulillah, n'a fɔra k'an dɛmɛɲɔgɔn fɔlɔ Ala kɔfɛ o ye Haidara n'a ka denbaya ye, donc an bɛ foli fɔlɔ olu la ka laban olu la. O kɔfɛ an dɛmɛbaga caman wɛrɛw fana bɛ yen nɔ, i n'a fɔ Mariam Jibo, Alu Jabi, Isu Baro ani Seyida Nafisa a n'a balima bɛɛ lajɛlen, donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo quoi. Awɔ, parce que n'i ko k'i bɛ dɔ ta cogo cogo i bɛ ɲinɛ dɔ kɔ, donc an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo dɔrɔn. Siga foyi t'a la. Mariam, san 2022 a kɛra Mariam bolo cogo di? Parce que an y'i ka kunkanw ye fan caman fɛ, a ye komi Mariam bolola dɛ. Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu kosɛbɛ. 22 a diyara ne kɔni na. Banna a ye tɛgɛrɛ fo la. O y'an ka laɲini ye Mariam. San 23 Mariam labɛnw bɛ a san? Labɛn caman ba bɛ yen. Ni Ala sɔnna a ma. Ala sɔnna. Mariam, sira b'i bolo ni Ala sɔnna a ma, munna y'a kɛrɛnkɛrɛn bi ka kɛ Sherifa Ahmad Tijani? Alhamdulillah, o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Sherifa Ahmad Tijani n fa ni n ba kɔfɛ ni jigiya min sɔrɔ ko a ye n dɛmɛ n'a ni yɛrɛ yɛrɛ ko n tɛ ɲinɛ a kɔ n ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ, o de ye Sherifa ye. O de la n y'ale choisir. Ɲuman dɔn. Mariam, o kuma in diyara an ye, an bɛ dugawu kɛ Ayisa yarabi Ala kana i ɲinɛ kɔ. Kɛnɛ bɛ Mariam bolo ka se ka Sherifa Ahmad Tijani Haidara fasa dɔnkili da an ye. Ayisa jɔnyana Haidara denkɛ Tijani ye ne sa jɔnyana Ayisa jɔnyana wili bali denkɛ Amedi ye ne sa jɔnyana idusukun bɔ ka di mɔgɔ ma walayi bilayi ne kun bi dusukun bɔ ka di Tijani ma ni mɔgɔ kun bɛ se idusukun bɔ ka yira mɔgɔ la walayi bilayi ne kun bi dusukun bɔ ka jira Tijani na
Netina foike jununya tuuni femi mini sarabo tijani ibe joro mina bo ibe joro minga sanu ibe joro mi korotale eito bela kane considere ne ma danyo de la tijani ne ma danyo de la tijani sege mingenye tijani madoye tijani madoye iye de mingenye madoye amedi madoye mana jokene wokene kambiga nyuma nyamufo tijani mbiga nyuma nyamufo tijani ibora mamadula Mariam Jabate dongili jara kosobe Mariam naam ni fana ye duma wɛrɛ de Mariam ye nin da waati jumɛn din dara be wakati ni bo mene fɛn kalo 6 ye ka se kalo 5 ma bo bo sisan a labila awo a bɛ YouTube kan awɔ a clip dilannen don a clip ma kɛ fɔlɔ mais Mariam dɔnkili a bɛ sira la i teliya nin clip in fɛ mun y'a to ye nin dɔnkili in kɛrɛnkɛrɛn ta nin tugun ka nin kuma ninnu jigi yan ka mun na alhamdulillah o ɲininkali fɛnɛ diyara n ye diɲɛnatigɛ la mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛna i ma i ka gɛlɛya kɔnɔ n'i ma o dɔn ye a bɛ n'a fɔ i tɛ se ka ala yɛrɛ ka ɲuman dɔn ne ye gɛlɛya o gɛlɛya kɛ wagati laban in na Sherifu yira ka ne soutenir n'a dusukun ye a n'a ka kumaw ye ladilikanw ye a n'a ka nafolo ye Sherifu ye jigiyaba ta ne diɲɛ kɔnɔ n tɛ se ka ɲina min kɔ fo n ka sa o de la hali ni ne donna studio kɔnɔ ko n bɛ Sherifu fasa da a tɛ se ne ka répétition yɛrɛ kɛ ka don studio kɔnɔ ni ne donna ala y'o seere ne ye fasa o fasa da Sherifu la n ka gɛlɛya kɔfɛ dɔnkili kelen t'a la ko ne ye n sigi ka min dilan ko ka sɔrɔ ka don studio kɔnɔ k'a kɛ parce que fɛn min bɛ ka bɔ mɔgɔ dusukun na
a tɛ se k'a fɔ k'i b'i sigi k'i miiri o kuma la quoi kuma bɛ na n'a yɛrɛ ye donc ne bɛ se ka dugawu min kɛ Chérifu ye dɔrɔn Ala kana ni k'a ma fitiri wali amin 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 a ye ɲuman min kɛ ne ye diɲɛ kɔnɔ Ala k'a sara kɔ ye amin Ala k'a k'a ye bɔda ye lahara amin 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 Ala ka duwawu minɛ sabula I yɛrɛ ye ɲuman dɔnna ye ɲuman bɛ kɛ caman ye caman tɛ a dɔn Mariam Fatimatu Zahra anniversaire a sera labɛn kɛ I ka Zahraw fasa min dara kura wɛrɛ dilannen don parce que kura wɛrɛ dilannen don mais o kɛrɛnkɛrɛnna an ba yɛrɛ de la Zeye n'o ye Tani Fatumata ye a ye tɛgɛrɛ fɔ Tani Fatumata ye parce que Zahraw ko daminɛna dɛ o don o salon kɔnɔ e ma ne ya fɛn min dira ne ma y'a ye kɔnɔ kɛnɛ kan ko de don sa e bɛ ka miiri ka taga yɔrɔ min o bila kala min dira ma I miiri ka jan kojugu Fatimatu Zahra ɲina activité caman b'u bolo a baaraw bɛ daminɛ le 6 ka taa fo le 13 la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la le 12 jumadon o y'a wajulu ye sufɛla fɛ a dugujɛ alamisa ye a wajulu ye sufɛla fɛ le 12 ka dugujɛ juma na a activité baaraw bɛ kɛ I n'a fɔ ladala le 13 labɛnw bɛ yen min kɛrɛnkɛrɛnyalen bɛ an ba ye an bɛna o lamɛn kɛnɛ in kɔnɔ ne kɛra dɔrɔn ye surprise tiɲɛnen bon ok an b'o to yen ni Ala sɔnna ma an bɛ bɛɛ wele ka fara e yɛrɛ kun kan Mariam wele da kan ni kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin I kanuɲɔgɔn ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah wele da kan min bɛ ne bolo dɔrɔn o de ye maliyɛnw an ka bɛn ko la dɔrɔn ni mɔgɔw bɛnna Ala bɛ fanga don a ka ko la mais bɛnbaliya mana na yɔrɔ o yɔrɔ la I bɛ taa sɔrɔ o ko lafulen don quoi donc ne kanubagaw k'a fara maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kan an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka to ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ko to ɲɔgɔn ta la n'o kɛra an ka jamana bɛ ja ni Ala sɔnna a ma Mariam an b'i fo k'i waleɲuman dɔn I kana an ka wele kan jaabi an bɛ dugawu kɛ san 2023 ka kɛ Mariam ka succès ye Mariam ma se ka fɛn o fɛn kɛ san 2022 kɔnɔ Ala ka I dɛmɛ k'a kɛ ka dugawu k'i ye Ala ka I dɛmɛ kanubagaw ka ɲɛsin ma ni Ala sɔnna a ma san 2023 bantɔla an bɛ Mariam kunbɛn yanni I ka an k'i labila fɔlɔ Mariam kana k'a fɔ ko aja Mariam sabula Mariam taara ɲina o kɛra koyi o kɛra yɛrɛ t'i ɲɛ da Ala kira ba la ni mɔgɔ tun bɛ se ka to yen ne tun bɛ sɔn ka to yen bana an bɛ dugawu kɛ dugawu kan ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnna yɛrɛ ni ne yɛrɛ bɛ ka ne dabali ban Maka taga yen Mariam I ye dugawu kɛ ye waasa n fana ka se ka taa Maka dugawu kɛrɛnkɛrɛnna yɛrɛ de bana ni ye dugawu kɛ ɲinan I bɛ taa sɔrɔ n bɛ tagabaw fɛ lisi mana bɔ Dumuya Bagayogo kuma kan ka k'a fɛnɛ fɔ yɔrɔ min ayiwa a k'a jateminɛ dɛ vraiment an bɛ fo k'i waleɲuman vraiment an nisɔndiyara I ka yeli la yan n bɛ Ala deli san 2023 bantɔla an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ ka Ala tanu ka barika da an bɛna taa ka taa sanbe dɔ lamɛn ka tila ka segin ka na plateau kan k'a fɔ aw ye nɛgɛjuru sira bɛna labila sisan aw ni anw an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sanbe kɛ sanga fitinin dɔɔnin dɔrɔn ni Ala sɔnna a ma inshallah an bɛ ayiwa sanbe lamɛn balimakɛ don n'o ye Fali Kone ye an sigiyɔrɔ bɛnnen don Espagne ma an bɛ bɔ ka foli kɛ Espagne ansaru bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a Sayid Sherif Usman Madan Haidara an ka guide spirituel ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ silamɛya dɛmɛbaga belebele in ko don ka ɲini Ala fɛ san yɛlɛma Ala k'a kɛ hɛrɛ ye an n'an ma ɲinan san l'an 2023 Ala k'a diya an n'a la Ala k'a kɛ wasa ye silamɛya ma karamɔgɔ folen kɔfɛ ka ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala k'a bɔsi juguw la n'o ye Mali ye Ala ka farafinna bɛɛ ɲɛsuma Ala ka diɲɛ ɲɛsuma silamɛya tɔgɔ la an b'a ɲini Ala fɛ sankɔrɔta ni wasa sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o di an n'an karamɔgɔ ma karamɔgɔ jugu an yɛrɛ jugu Ala k'u dɛsɛ an bɛ ansaru bɛɛ lajɛlen fo Surakata Salamataw tɔgɔ la
be ambal masla me bela jelen fo jien fantan nan bela jelen na khairu sayyidi shirif salman haydara shijani kana la kan nama naka demba bela jele ani shirifi bela jele nan kan mo bela jele kan suru bela jelen fo jien fantan nan bela jele kaslama be fo amma sawfo kadoge to ngore be kadoge to ngore be fe ala ka hele kan bela jele aga sambe foli 2023 angula du kulo kan ala sona ala ya on dahir me nyini robbe yama ala sona mi do kan kramo yi aga do kan ye ka do ke to ngore be ami do ke 2023 ala ka jana ala ka jasla me bela ala ka ke ben ani sabati san jien fontan nani ala ka jien be lafia ala ka jien be lafia ala ka yi traka no ko so shirifu ko mo ko so amati be kama sallallahu muhammadu wa alihi wa sallam kanga nyama ba ko le so da salamantaw ani president bela jili an sorbu jien du kulo ro kan do ke bay ala ka haya kan bela jili abade nge dara man ture do anangula assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah ni be ko fe ambe folo ka ala defo ka wala ni mando ka barkada a seli dan folo so khair manka ana so dinga sonmo ani mun tugura ko yani nya wule se ya rabbi ala kan yula o ko fe ambe foli gara ga nyesi anfa anan karamo e sayyid e serif usman madan haydara ana ka dembe ya kanina ala fe ala ko wasa ala ko me anko wala nala sonama aw balma ga naw denge do Hussein Diallo Guinée Équatoriale président national do Amsaru Basirak ma jamit Amsaru din togola Guinée Équatoriale ya ami boka do woni foli ge ka nyesi silame bele jelema wala sankura min be gana amani na ala fe sankura ala ka ke here silamuma ala ka ke here bele jelema ala ka gele munum be ala ka ba gele munum be ala ka ba ala ka be fale ge here kanani basigi kanani ladiriya kanani keliya ayina ala fe ala ko duwaw mine ola anti bo kuma kono fo anga foli kere ga nyesi lame bele dilema imana ke yoro ayina ala ala ka ni wasa ne Mustafa Silaye Congo Kinshasa Ansardine ADN national président national do ala kelno kan sigoro be Congo ma ni wakatina ay waka foli ke bela jelenye ka klaka do ko be ka nyine ala fe sankura min kumbanga ni oye 2023 ambi do ke jamana ni oye an fasoy ba mali bay ya rabbi ala ka hereke malien bela jeli ka nyine ala fe mali bi dinga min kono ya rabbi ala ka bo adinga kono ka kala ka akalfa mogola ala ka hakili di mogo ma vraiment mogo munu be se ka ni mali mboni ndinga ngono awa ambi foli ke Congo Kinshasa ansaru betola ani Congo Kinshasa slamé betola ni malien betola vraiment sankura here ala ka di ani abela jema ala ka kanga sanye ka kanga here sanye rabbi ka kanga krota sanye wotu mena ko fe an karamogo ni o yeshir Usman Madan Haydara ambi duwo ke anaka dimbaye ke mali bela jelen ya rabbi alaka anyeme ala akalla nyino ya rabbi alaka o sabati anaka demba alako kishiku latanga bi fonfa nyina alako nogawe anu besira fonfa ya rabbi alaka anu kishika antanga ka boma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aywa ambe foli ke anga nyemoro wi Ansardine international fadi a présent ADN national présent ambu foku walmando no yala Modibo Diallo na akadanga we antenyina jamana cha mandebe muyuka aywa jawbla kana ni ala sonama ubena bela jelen ye Sheriff la jabaranin kan kelen ni ala sonama wokumu kono anduna sankura kono ambe doke me yana nga doke ambe fuli de ka folo kanyesi ayre kun ka nyemo ya soma no anga directeur na aka jamae Usman Sugure amba foka wala nyumando aka wulika joni aka chesri ani aka ladriala vraiment ame do okay
aw kon yaay ka fo DG ay ka dan suina ye Jessimira abayra ka fo vraiment aba no fe bala bela jelena kabula ana ye fitri selile bela jelen ko ke ñogon fe fo ka ta se émission damne watima anana kana an deme ka bala indundo ñogon fe kayira ka fo ani ale an bela jelen ka lañini ye fen kelen an b'a fo ka waleɲuman dɔ ka duwawu k'a ye n'o tɛmɛna ka bɔ an ka technique ɲɛmɔgɔ n'o ye Buya Kulubali ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Mohamed Keita fo ka waleɲuman dɔn an tɛ ɲina Adama Kulubali an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn ayiwa Jabate bɛ an fɛ yan an bɛ a fana fo ka waleɲuman dɔn Tɔnɔ Jabate an bɛ duwawu k'a ye Ala ka n'a dɛmɛ an tɛ ɲina ayiwa a tɔgɔ tuguni Siyaka Kulubali ale min ye sababu ɲuman ye ka se ka zikridala ninnu ani comédien ninnu bɛɛ lajɛlen lase a ma an bɛ duwawu k'a ye nka an ka kotigiw bɛ yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'o ye an ka commercial mɔgɔw ye olu mɔgɔw de don mun kana ka fo u sɛgɛnnen don wulikajɔ ni cɛsiri u b'a kɛ sanfɛ dugu ma sugu kɔnɔna u bɛ boli fan bɛɛ ka se ka partenaire baw ɲini ka se ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ minnu b'u sen don an ka baaraw la Sumayila Tarawele an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Amadu Samakɛ fo ka taa se Jangeni ani u tɔw bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nka n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn yɛrɛ balimamuso ye n'o ye Aminata Jalo ye n kana k'o fo o ye n balimamuso ye walima wolomali a bɛ faamu an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka foli kɛ an ka ressources humaines mɔgɔw ye Tɛnɛnba Tarawele an b'a fo ka waleɲuman dɔn an tɛ ɲininka Sidibe kɔ i yɛrɛ terikɛ ayiwa an bɛ Sidibe fo ka waleɲuman dɔn n'o ye ayiwa Mustafa fɛn Mohamed Sidibe Yakuba Sidibe an b'a fo ka waleɲuman dɔn ayiwa hali ni sɛ tɛ k'an minɛ a bɛ faamuya i bɛ taa sɔrɔ n ma se n ka minibar sanfɛla la fɔlɔ n bɛna segin n ka minibar sanfɛla la ninnu bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔw ye mɔgɔ ninnu n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a tɛ bɔ an bɛ segin ka na Cheikh Umar Sisoko Baro n bɛ n'ale a ma o n ka denmisɛnnin ɲuman de don Cheikh Umar Sisoko n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni donna ale ka yɔrɔ la an bɛ ayiwa a fɔlɔ n terimuso la Mariam Kulubali Madame Baro ka foli kɛ Madame Kulubali Abibatu Diop ka taa an ka Sherifu muso fo n'o ye Nana Sherifa ye Haidara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Madame Sise ka duwawu k'a ye an tɛ ɲina an yɛrɛ kun denmuso ko n'o ye Fatim Dumbuya an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Madame Marco an bɛ duwawu kɛ a ye Ala ka an n'u dɛmɛ a kɔnɔna na fana an bɛ taa an ka rédaction kɔnɔ an ka rédaction ɲɛmɔgɔba n'o de ye Alhaji Musa Fɔnba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'an yɛrɛ kun terimuso ani an ka patron fo n'o ye Kafunɛ Bacili ye ka foli lase ayiwa an balimamuso ma n'o ye ayiwa Fatim Kane ka taa se ayiwa aw tɛ n dɛmɛ a la Lala Kuyate aw sigilen ɲɛwagalen Aminata Lala Kuyate Madame Keita ayiwa Abibatu Kane Konta fo ka taa se Safi ayiwa Safiyatu Sidibe ne tɛ k'a fɔ kuma y'a k'a dɔn ayiwa Safiyatu an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn Amadu Kamara an b'o fo ka waleɲuman dɔn ka taa se ayiwa Jɔsuma an tɛ ɲina ayiwa fɛn fana kɔ a tɔgɔ Abdul Karim Sako ka taa se Abdul Hamid Badeni ani an ka circulation cɛ Samaira Ben Sherif an bɛ ninnu bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn jama ka ca i bɛ taa sɔrɔ nin bɛɛ la yɛrɛ an b'a bɛɛ fɔ n frère Yusuf an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ ɲina an ka waribontigiw kɔ Yusuf Jara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani a ka dakan n'o ye ayiwa Madifila Sangare e b'ale dɔn ayiwa a banna ni kun b'ale dɔn sisan sini sɔgɔma a kun b'i wele an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn an bɛ taa fana bureau des éléments an karamɔgɔ ni an ka seku n'o ye Alhaji Ali Sidibe an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka an karamɔgɔ Kiyasu fo ani an karamɔgɔ Ibrahim Tarawele ka taa se Abdurrahman Tarawele ngo Ibrahim a bɛ faamu sa an bɛ ninnu fo k'u waleɲuman dɔn bureau des éléments mɔgɔw ka duwawu k'u ye an baarakɛɲɔgɔn an tɛ ɲinɛ o kɔ Alhaji Usman Kan ani Sheikhu Mukhtar Bagayogo Ustaz Adama Jawara wa a yɛrɛ ni an ka Sherifa bɛ tagama na u bɛ Côte d'Ivoire ni waati in na Sheikh Harun Rashid Haidara an b'a fɔ yan kɛnɛ in kɔnɔ ka Mukhtar Bagayogo fo ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la an bɛ na ka na an karamɔgɔ Ustaz Adama Jawara ka taa se ayiwa an karamɔgɔ Ustaz
ba fi awa jugude Suleiman Abdallah Jara amba foka wala nyimando antoni nga sherifu anga sherifatu ko no ya Aishata Haidara ambe sherifla mo bela jelen fo nambora amina chauffeur yoro bala min Traoré anga chokoroba ambe Lamine foka wala nyimando ka ambalma ke fo Seydou Diallo kata Youssouf Diallo fo ko wala nyimando anga vijulu Chekura Konare ani aywa Musa Jara me fo ante nga chokoroba nyuman ko ba buka der Jara amba fo ka wala nyimando ka do kai anga sora sumu fana be ambu fo ku wala nyimando ante fo bo fio fanga fo kere ka nyesi anga commission de gestion Samba Coulibaly Nema Samba Samba mano gone wala nga Nema didi ay neme Samba kera Nema président ase sangale mode mais Samba kelo no ka Mali territoire perminé madala nayo bofo aywa sigilay ni ala sonama son excellence monsieur Samba Coulibaly inshallah en haklibo ka ame Samba Coulibaly foka wala nyimondo ka Nema ma bela jelo foni watina ka do kuye sankura ala ka kuma here anteta kati dokarate de fasigi dumia Cheikh Fasigi Dumia Suleiman Dumia Imam Mohamed Jara ambu ufoku wala nyimondo katika bela jelo fo tokola ni watina nango kame mofo akacha mais anya fo ngamina ne gajuru sira labla ni ala sonama ni watina o sira daileno aw munu be feka weleli ke sanga fitini ko nana ka ko same fulu ke inshallah o sira o be daile aw yeni ala kaje ne gajuru sira de 2074 09 17 84 31 31 62 ni ala sonama aw ni ame nyogon so inshallah malimatu mino de bila ela nje hela yelo la item shuna sa boisson kaneti ma Allah akbar problem tala ni ala sonama o chama be dugumala la na o jigina inshallah mais ne yelan tola awi tasabado kuna almami to aywa basite inshallah merci ça wo ukabara de actualité ndo beta jumana ta moto ke actualité ibita so anga ni plateau kuma no jumana ta ibisiki ni ma côté gauche là iba e droite là ba j'arrive là mo nous yare ça me tout siki ba fiye anga do ke ya rabbi mais kira ko ni fo juma wera kutuba de no isigi kala je ni ma me gauche là iba me droite là aywa do be ne juru sallallahu assalamu alaikum et la juru sera dans le 20 74 09 17 84 31 31 62 awni awbe assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ingalenga amba nga chefu no Cheikh Mohamed Makiba amba foka groupement ma bela jelen fo jeunesse groupement ambu fo Cheikh Ahmad Tidiane Haidara ana aka mamuru bela jelen amanga chefu alaji mama Famata kataka ana chefu assalamu alaikum angara mo ko toni jamu ka wele ka boni salam wa alaikum salam ibe akato bi mabotele la doni ama nyini wele likala ufe itlo bana assalamu alaikum toni jamu ka wele ka boni ama wala ka boku tala Ousmane Diallo bismillah wallahi aga maka mission la jira de ka tamina foti sa wallahi vraiment nous so jalen badu ka sayarma feti la je awi do ke ya rabbi ala ka ta hele ja amin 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 ala kan sago ka amin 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 ya rabbi ala ka barau ala ku tanya amin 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 ya rabbi toromi aya soro 2022 konna ala ka 2023 konna ala ka dano kala tilije amin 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 ya rabbi angara wa haidara ala ka amnyaye amin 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 ya rabbi abitamana ya rabbi ala ka tignanyo amin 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 alhamdulillah abo ambe serius anako
ami o ka salon ngone ami tele la jala bana ay chef fa kon alhamdulillah ay chef sugu du sisa bana alhamdulillah lo fana faraga bana ambi fo ki wala nyimando ga kuchala ka bela jelin fo il togola ni watina ni ala sonama merci beaucoup nega juru sra de 2074 ani shiri jara alhamdulillah abdullah jere dalme ani diru ka dema ana dema bela jiri ni ala sonama inshallah ambi fo ki wala nyimando nega juru sra de 2074 09 17 walma 84 31 62 awni ame nyon sro ambi aja dobe nega juru sra la aywa ambe aja lalia kita fo yan fo segu ka ofeno ambe do ko segu ka bela jeni do be nga juru sala assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum salam aja to ni jamu be kan wele ka bomi awa tarawele na bayiri majo awa kuma bibulo Respecte masoli ba bela jeli amiga emission la ne de ta dami ala san sama irana amin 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 amina ko bela jeli na waya amin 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 ala ga anti san masiba na bala ko bela jeli amin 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 ala sana karamogo ko asedi sesisina na idara na ga dimba ya bela jeli ni ala sonama jan sana la wanko ni andala bela la ga diami bela amin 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 tawaman na ala ga sedi ni ma kaare ni ma amin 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 bela jeli bonani ni amin kasiri la tele ma ur bela jeli info ni ala sonama yere bonani ambe foli ke yirima joka bela jelenye itola ni wati na ka doke sam 2023 ala ka ke here do be no juru sala assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum aywa ambe hageto nyini ufe nega juru sala 20 74 09 17 nube kam wele uku usobo aywa do de la ka fone kono bito ka foko usobo wa alaikum salam angara mo to ni jamu be ka wele ka bom oni shibo ibe ka wele ka bom Mohamed tamile ka bom murtana Mohamed murtani ka ko kene bay foy tana alhamdulillah awa bismillah amaga wa mission si adalang amen sama sama fulu ke ka maliam bela jelima munu malikona ni munu malikoka na fukanga na on era munu malikofa yano ni ala sonama maliam bela jelima fo sankura here ala ga de bela jelima amin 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 ala ga sangre iran kenena amin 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 Kira-kira ama fuli ke kasi angkara mo no se chef man madam habira ma ni ala sonama ala rabbi ala ga sidan kena dana bela amin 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 naga tele drum ya murta o jara anye ko sobe ambi fo ki wala nyimando ka do ki ka murtani ka bela jelen fo ni wati na itoyala ka ala deli ala ka demo ka ala ka hera uchaya ambe mo flata ni ka seka nega juru sira nyongori ni wati na dobe nega juru sira assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh angara mo to ni jamu be ka wele ka bum Abdul Karim Traoré ka bo Segu Abdul Karim Traoré Segu ka kene
Baasi ta'ala alhamdulillah. Aywa bismillah kuma b'i bolo. Sahibu Sheikh Siraj Munir Mahi Haidara. Haidara. Aywa an bɛ an ka sirifilakaw fo Sheikh Mahi Haidara ka denbaya ka dugawu k'u ye kɛrɛnkɛrɛnya la an ka Sheikh mun bɛ yen n'o ye Sheikh Munir Haidara ye an bɛ a fo Sheikh Larabi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ segu ka bɛɛ lajɛlen ye ka Ala deli Ala ka hɛrɛw caya ni an bɔra an bɛna mɔgɔ fila ta ka se ka nɛgɛjuru sira jɔ ni waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum. Aywa ale taara aywa an kun y'a fɔ k'a fɔ an bɛ foli lase aywa an ba ma n'o ye Haja Laliya Keita yan fo Mama Laliya an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'an bɔra an bɛ taa Kayikaw fɛ yen nɔ an ka musokɔrɔba bɛ yen n'o ye Haja Sidibe an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye Ala ka an ni a dɛmɛ n'an bɔra yen an bɛna aywa Bamakɔ yan Jamiyatul Ansardine comité mana kɛ quartier o quartier la an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye. An ka musokɔrɔba fo tante Aïche Sangare Ansardine musobaw a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa dɔ. Aywa an bɛ dugawu k'u ye Ala ka an n'u dɛmɛ. Aywa hakilila kɔni an ka sunna dafara tɔ ye an ka taa wala dali na tata o tɛ yan ou bien a mana kɛ haramu min ye an kɔni an tilala la o bɛ ka yɛlɛ o la an bɛ Haja Ami Sidibe fo an bɛ Sidibe Kayi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Kayika bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Ibrahim Seydou Diallo ka taa se Ibrahim Niang ma Seydou Diallo Ibrahim Niang k'u fo Kayika bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an tɛ ɲinɛ an ka belebelew kɔ sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ne ye Jamiyatul Ansardine karamɔgɔw ye an karamɔgɔ Alpha Diallo ana a ka jama bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Sheikh Mohamed Lamine Cham Wudu International an b'a ka a fo a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen sɛgɛnbali ɲinɛbaliw olu minnu bɛ don ŋaɲa kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'Ala ka diinɛ lase an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛna foli kuncɛ ni sɛgɛnbali ɲinɛbali minnu bɛ an fɛ yan n'u tɔgɔ tɛ fɔ ka caya n'u tɛ ye ka caya n'o de y'an ka caméraman ye Fuseni Keita n'a ka jamaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Ibe Kulubali Baba Keita Abdoulaye Sogodogo Dramani Male an bɛ ninnu fo k'u waleɲuman dɔn Nuhu Kone Samba Traoré Bokar Traoré Bokar Kone hakila olu de b'an bolo yan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo caméramanw kɔni u ta ye sɛgɛn dan ye an bɛ dugawu k'u ye Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye hakila waati kɔni sɛnsɛra ka se an bɛ taa ko tɔw la o tɛ an bɛ taa sɛ dun ka tila ka taa nafila seli daminɛ ou an bɛ taa an da de a y'a 31 su in a ma nɔgɔn dɔɔni ayiwa Haja kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen. Alhamdulillah Usain dɔwɛrɛ t'an bolo foli kɔ ani dugawu don ka foli kurakuraya hali bi an lagɛbagaw bɛɛ lajɛlen na n'i y'a mɛn an bɛ sigi tantɔ ka kuma filɛlibagaw de b'an na donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka filɛliko ɲuman na ka dugawu don fɛnɛ kɛ an dolen filɛ nin san kura min kɔnɔna na nin Ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ san ye Ala k'an ka hɛrɛw jigi ka garijɛgɛw foni ka haminankow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔfɛn ye tɔɔrɔ ani masiba fɛn o fɛn bɛ san in kɔnɔ Ala ka an kisi ka bɔ a bɛɛ lajɛlen ma et surtout an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔna na Ala ka bɛn kanbɛn ani cɛnbɛn Ala k'o sabati a kɔnɔna na ani silamɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Isa Jalo n bɛ n ka foli kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka tila ka ɲɛsin n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ma Ustaz Adam Jabi nin waati in na a bɛ taama na jɛma mara kɔnɔna na an bɛ Ala deli a ye Ala ka an n'a sabati Ala ka n'an den sabati ka foli kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin sanka bɛɛ lajɛlen ma Ustaz mɔgɔ man ka ɲinɛ i faso kɔ i mana mɛn Bamakɔ yan cogo cogo i bɔra san de kɔni n'i sera k'i hakili to a la o hɛrɛ ye Seyda bisimila. Alhamdulillah Usain Jalo an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan mɔgɔ mɔgɔ bɛ sigi ka an lajɛ n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko jɔnni kunnadi i b'a fɔ ko sababu ɲuman
i bɛ sigi i bɛ kuma o b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ minnu b'i lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ t'i lajɛ i tɛna courage sɔrɔ k'a kɛ an bɛ lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'a tila k'a ɲini Ala fɛ salon an ye dugawu kɛ ko Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala sɔnna ka ɲinan yira an na ayiwa ɲinan fana min daminɛlen filɛ n'o ye 2023 ye an b'a ɲini Ala fɛ an ye gɛlɛya min sɔrɔ salon Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi 2022 gɛlɛya ɲɔgɔnna ma ka tila ka famille Konate bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo n kanubagaba dɔ bɛ Abidjan Mimi Sise an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka foli kɛ Sanfili Alimamiba n'o ye Baba Sila an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na u bɛ k'an lajɛ k'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ san wɛrɛ ɲankuma o k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ la Ala k'o k'a ka Ala kama ni kira na so don sanu n b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka foli kɛ aw ka denbayaw bɛɛ lajɛlen na aw ka wulikajɔw ni aw ka cɛsiriw la ani aw ka sewasewaw a ye n'a sɔrɔ su in na aw ye tasa fasiyɛ dunya an bɛ dugawu kɛ aw ka somɔgɔw k'a dɔn u kana fɛn bila aw ye min dɔn wasa bɔ hakili la an sera ka min sɔrɔ ka fara ka ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ka kɛ ni 31 su o ye de nin ye 31 su suba de don anw bolo anw b'a kanu ka an denw an kɔrɔw an dɔgɔw an ka se k'u ɲɛnajɛ cogoya la cogoya min n'a bɛ diinɛ kadiri kɔnɔna na an b'a kanu walasa ka se ka mɔgɔw sensibiliser hakilisigi ani basigi ani kumakan ɲuman kɔnɔna na anw tɛ mɔgɔ neni an tɛ mɔgɔ critiquer mais ni faamuyaw kɛra i b'a ye diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya o la anw Sherifila TV anw ka laɲini ye nin ye ka se ka silamɛw bila minan kɔnɔ minan min ni alakiraba kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw a tun bɛ taasira min kan o taasira kɔrɔ ka se k'o ɲɛnamaya ka mɔgɔw latugu o kɔ o la aw fɛn fɛn aw ka baaraw bila k'an lamɛn nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ san 2023 Ala ka kɛ an bɛɛ ka san ye ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu kɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hɛrɛ kɛ an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka aw bila nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna ma aw ni ne a sɛ a n'a kolo n'a kama an ka taa tɔ kari ayiwa juma nata n'an ye min an yɛrɛ ka actualitéw la an ka segin n'a ka na an degun sabula ni u ma sɛgɛn a fɔli la i bɛ taa sɔrɔ an tɛ sɛgɛn a kɛli la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu